An ka bɔ yen, an k'an da don diɲɛ breaking news ba dɔ la. Ne balamɛbagaw, an bɛ kuma la heure min na, breaking news ba de kɛra diɲɛ kɔnɔ. Mun de bɛ diɲɛ kɔnɔ ni heure in na? Masa min Ala ye, Américains ka ministre de défense, n'o ye farafinkɛ in ye, ale de tagara sisan, masa min Ala ye, ka taga a sigi Austin. Ale de filɛ nin ye ka taga Gaz, Israël, ni ka taa sigi ka fɔ kɛ ni Israélienkaw ye. Vraiment, nin kɛra fɛn min ye, nin ma bɛn diɲɛ ma, nin ma bɛn diɲɛ ma hali dɔɔni. Nin kɛra fɛn min ye, a bɔra ka kuma min fɔ a ka réunion na, vraiment, a kan ka diɲɛ bɛɛ lasiran. Amérique ka ministre de défense, a y'a yira k'a fɔ bɛɛ ɲɛna, masa min Ala ye, ko fɛn min kɔni ye Amérique ni Israël cɛla ye, a k'olu kɔni tɛ mɔgɔ wɛrɛ dɔn, ko Amérique ni Israël bɛ ɲɔgɔn fɛ fo yomal kiyama. Voilà, ko Amérique ni Israël kɔni, olu bɛ ɲɔgɔn fɛ de fo yomal kiyama, foyi tɛ n'o bali. A kana kɛ mɔgɔ si kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ ko Américains bɛna Israël minɛ cogo wɛrɛ la n'o ka bɔ u yɛrɛ dama la. C'est-à-dire, en un mot, l'Amérique a été très claire avec le monde ko Israël ye Amérique de ye, Amérique de ye Israël ye. Donc ka da o la, bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn fɛn ni Israël y'a kɛ, Amérique de y'a kɛ. Hɛrɛ bɛ si, hɛrɛ bɛ tilen, wa hɛrɛ wɛrɛ bɛ fo kɔ. C'est à dire, f'i kun ka nin ye bi, nin ye Amérique ministre de défense de mankan ye diɲɛ bɛɛ ma, ka yira bɛɛ la k'a fɔ ko fagali min bɛ ka kɛ Gaza, ko n'an bolo ko fagali kɛra, ko hali a ma daminɛ fɔlɔ, parce que ka da kan, Américains, Gaza mana bila, Israël mana bila yɔrɔ o yɔrɔ, olu b'a bila, olu b'a ta o yɔrɔ de la. A ye nin minɛ, a k'a lamɛn, a ka da nkalon bɔ. Growing global threat posed by the Houthis terrorist organization. Their action threaten international freedom of navigation, and their reckless behavior, firing ballistic missiles, cruise missiles, and drones against Israel, can drag the region into war. The state of Israel values U.S. leadership, and we will support international efforts. At the same time, we maintain the right to take all the actions necessary to defend our sovereignty and our citizens. Hamas, Hezbollah, and the Houthis are funded, supported, and trained by one source of evil, Iran. And unfortunately, this is only their secondary effort. Iran's major effort is acquiring military nuclear capabilities, and this continue even now. We are aware of their actions and we are ready to defend ourselves. We must take a stand. The world is watching us now. This includes our enemies, Hamas, Hezbollah, and Iran. The image they see today is powerful. As we stand here, united. We are resilient and determined, and we will win on every front. Thank you once again, Mr. Secretary. Thank you for coming, and thank you for your support and your friendship. Thank you very much. Donc an ko o débrief aw ye très rapidement yan'an ka taa yɔrɔ jan fɔlɔ. Ne bala lamɛnbagaw, an bɔra ka mun mɛn sisan an tulo la? Ni Israël ministre de défense de kumakan ye devant Dieu et le monde. Israël ministre de défense, u ye kɛlɛ daminɛ tuma min na, u y'u kanto ko c'était l'Hamas contre l'Israël. A kɛra bɛɛ ɲɛna, a ma mɛn yɛrɛ. Il y a quelques jours de cela, il y a que 70 jours ou 75 jours ou 80 jours de cela. Donc a tɛ komi nin kɛra salon na sini, nin kɛra il y a que 2 mois. I ye faamu? Kɛlɛ daminɛlen, u y'a fɔ bɛɛ ɲɛna diɲɛ kɔnɔ ko olu ni Gaza de bɛ kɛlɛ la, ko Gaza jama jumɛn, o ye Hamasi ye, n'o ye terroriste ye. Ɔn, u ye kɛlɛ daminɛ o cogo la. Bɛɛ ye kɛlɛ, bɛɛ ko ko kɛlɛ man ka kɛ. Diɲɛ bɛɛ, dugu bɛɛ ko ko nin kɛlɛ man ka kɛ, sauf les États-Unis. Dugu fila dɔrɔn de sɔnnen don ni kɛlɛ ma, n'o ye Amérique ye, o ni Israël yɛrɛ. Donc sisan, o kɛlɛ ma san sɔrɔ. Joe Biden yɛrɛ bɔra il y a que quelques jours ko Israël ka nin kɛlɛ in, ko diɲɛ tɛna a dɛmɛ a la. Joe Biden neni, au bout de quelques jours, Joe Biden kelen filɛ nin k'a ka ministre de défense de bila ka taga sisan Israël, ka taga kuma wɛrɛ fɔ minnu tɛ kelen ye. Donc cette fois-ci, u ye mun de fɔ? Au début de la guerre, c'était Hamas. Cette fois-ci, c'est Hamas, Hezbollah et puis Iran. Donc kɛlɛ volet changera. La guerre n'est plus Hamas. Donc cette fois-ci, la guerre, c'est entre Israël et Hamas, entre Israël, Hezbollah, entre Israël et Iran. Donc la guerre a changé du camp, la guerre a changé de perspective. Donc nin ye tubabu sɔn dɔ de ye, a k'a dɔn k'a fɔ ko satanɛw de don, u tɛ tiɲɛ b'u da kɔnɔ. C'est des menteurs. Nkalon tɛ foyi kɛ tubabu la. C'est-à-dire, quand ça vient de l'intérêt des blancs, tout est sur la table. C'est-à-dire, au bout d'une semaine, nin ye tubabu de k'i jɔ diɲɛ kɔnɔ. C'est-à-dire, n'i bɛ ka Ibilisa ɲini quoi, c'est des vrais vrais satanɛ. Donc nin de bɛ diɲɛ kɔnɔ. C'est-à-dire, i b'i yɛrɛ ɲininka, i b'a fɔ k'i tɛ vie planète kan yan quoi. C'est-à-dire, tubabu bɛ nkalon tigɛ, a bɛ komi Mali dugukolo ko ka taa, i bɛ taa mɔgɔ min bɛ dugukolo san, o ka dugukolo bɛ minɛ a la ka di mɔgɔ min m'a san quoi. F'i b'i yɛrɛ ɲininka, est-ce que e ye dugukolo san? I ye faamuya? Donc c'est devenu comme ça. Voilà des gens, U bɛ bɔ ka kuma dɔ fɔ bi, sinikɛnɛ u bɛ bɔ ka kuma min fɔ, o n'o tɛ ɲɔgɔn sira la. O dugusɛjɛ, u bɛ bɔ ka kuma min fɔ, o n'o tɛ ɲɔgɔn sira la. Nin guerre in daminɛ an bɛɛ ɲɛna, u y'u kanto ko u ni Gaza tɛ kɛlɛ la, k'olu ni Hamas de bɛ kɛlɛ la. O ma k'aw bɛɛ ɲɛna ko parce que ko Hamas de ye terroriste ye, k'olu bɛ Gaza ka dugu dugukolo kan? O kɛra aw bɛɛ ɲɛna. Donc bi, Américains bɔra ka mun fɔ bɛɛ ɲɛna avec l'accord de avec les Israéliens, ko k'olu ni Gaza bɛ kɛlɛ la, olu ni Hezbollah bɛ kɛlɛ la, olu ni Hamas bɛ kɛlɛ la, en même temps olu ni Iran bɛ kɛlɛ la. Donc la guerre est de quatre volets maintenant. Donc ce qu'on nous avait dit il y a quelques jours de cela, il y a 60 jours, 70 jours, an ka ɲinɛ o kɔ quoi. Mun fɔra bi, o de ye tiɲɛ ye. Donc sisan, Amérique fɛnɛ ministre de défense bɛna kuma, an k'o fɛnɛ lamɛn. A ka nkalon bɔ ne da. L'heure est grave, mes chers compatriotes, l'heure est très très grave. On écoute ça aussi. Well, good afternoon, everybody. We've been talking almost daily by phone, so it's good to see you once again in person. And it's good to be back in Israel, even in these difficult days, especially in these difficult days. This is my fourth visit to Israel as Secretary of Defense and my second time since October 7th. And I know that Israel has been profoundly changed from where you were on October 6th. So I'm here with a clear message. America's support for Israel's security is unshakable, and Israel is not alone. Allahu. At a time of mourning, a real friend shows up. And I know how terrible these days have been for the Israeli people. And I know that October 7th touched everyone in this small democracy. So let me again extend my deepest condolences to Minister Gadi Eisenkot, who has been sitting Shiva for his 25-year-old son and mourning his nephew after they both fell in Gaza. On October 7th, Hamas committed one of the worst atrocities in the history of modern terrorism. President Biden. Donc ne bala lamɛnbagaw, ni Amérique ministre de défense kumakan de, Austin, Leroy Austin. Nin ye farafin de ye. Komi n y'a fɔ ye tuma min, cogo min na, san tuma o tuma, farafinw de bɛ taga diɲɛ ci ka di tubabuw ma. Dans l'histoire mondiale, tubabuw bɛ farafinw de ta, que ça soit en Afrique, les terroristes qui se passent en Afrique, que ça soit aux Occidents, les choses qui se passent aux Occidentaux. Quand tu regardes, quand ça vient des crimes mondiaux, tuma bɛɛ u bɛ farafin de ta k'a bila ɲɛfɛ. Quand tu regardes la guerre de Irak, Colin Powell, o de tun b'o ɲɛma. Bon, guerre min bɛ ka kɛ Gaza, un autre noir, le ministre de défense des États-Unis, Austin, un noir, c'est lui aussi qui est en train de commettre tous ces crimes au nom des États-Unis. Donc voilà ce qui se passe devant Dieu et le monde. Nin réalité de. Mais a ye message min fɔ, c'est très clair. De ka daminɛ octobre la ka bila sisan na, au bout de 2 mois, nin y'a siɲɛ fila de ye et Israël. Ça, c'est très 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 très, o ye message ba de. Ministre Amérique, ministre de défense, kalo 2 kɔnɔna la, nin y'a siɲɛ fila de ye a bɛ ka don Israël jamana kɔnɔ. Mais a ye mun fɔ su in na, ça a été très clair. Il a été très clair. L'Amérique a dit au monde que l'Israël n'est pas seul. L'Israël est avec les États-Unis. La guerre qui se passe, ce n'est pas Israël qui est en train de faire la guerre, c'est les États-Unis d'Amérique qui est en train de faire la guerre. C'est ça le message de ce soir. Ni ne breaking news ye, nin bɔra Amérique Sénat la 100 100 100 100. Il y a que quelques minutes de cela. Amérique vient de montrer au monde que c'est les États-Unis et l'Israël qui est en train de faire la guerre entre les Hamas, Gaza, et les Hezbollah et puis Iran. Amérique vient de déclarer la guerre. Une guerre, c'est la déclaration de la guerre, mais u taara nin guerre in déclarer Israël ka jamana dugukolo de. Nin ye koba de, ne bala lamɛnbagaw. Parce que i b'a dɔn, guerre daminɛ la, u b'a fɔ k'u bɛ Israël dɛmɛ, u b'a fɔ k'u b'a supporter, u bɛ marifa da a ma, u y'o bɛɛ fɔ. Mais ministre de défense ka t'i sigi kɛnɛ kan ka kangari da diɲɛ bɛɛ, a y'i kanto anglais la ko let me be clear, Israel is not alone. C'est à dire anglais tɛ kan, tubabukan tɛ anglais ye quoi. C'est à dire anglais tɛ kan ɲagami ɲagaminen ye quoi. Anglais la, i bɛ kuma min mɛn, o de don quoi. A y'i kanto ko laisse-moi être très clair avec le monde, a ye n to yen, n ka tiɲɛ bilen den fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna. Guerre min bɛ ka kɛ Israël fɛ, Israël kelen tɛ guerre la, Israël ni Amérique de bɛ guerre in na. Ko parce que ko les moments difficiles, ko c'est au moment dɔn i bɛ dɔn, i b'i teri ɲuman dɔn, i b'i teri jugu dɔn. Ko donc ko a bɛna tiɲɛ fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna, Amérique de bɛ ka nin guerre in kɛ. Wa u ka ennemi ye mɔgɔ naani de ye: Gaza, Iran, Hamas, Hezbollah. Nin groupe naani, u ni olu de bɛ guerre la. À l'ère des infos pertinents, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Donc ne bala lamɛnbagaw, n'i nana nin guerre in lajɛ, ka nin guerre in kɔlɔlɔ lajɛ, mɔgɔ hakilima, i bɛ mun de kɛ? Il faut k'i ka don i ka archive de la pour que i bɛ se ka diɲɛ lawuli ka bɔ sunɔgɔ la cogo min na, nin guerre in bɛ ka kɔlɔlɔ min lase diɲɛ ma. C'est très très important, an k'an da don o kuma ninnu na. C'est indispensable, on doit vraiment éveiller. Et le monde sur ça. Ni nana nin guerre in lajɛ, nin guerre in b'a yira k'a f'i ɲɛna, Américains ka nin guerre min filɛ nin ka kɛ tan, parce que soyons très clairs, c'est la guerre des États-Unis et Israël. Et l'Israël, c'est les États-Unis, les États-Unis, c'est Israël. Donc quand on regarde Gaza 2023, pour le moment, 12 000 tonnes d'explosifs o de cira Gaza pour le moment. 12 000 tonnes d'explosifs. A ye lamɛn dɛ, n bɛna nouvelle min da aw ma ni sur carte tɛ, i tɛ ni analyse mɛn diɲɛ fan si. Je vais maximum de partage. A bɛ cœurw bila, Maliyɛnw. Ne bɛ nouvelle minnu da aw ma, n'a ma cœur bila, an ni robot de bɛ kɛlɛ la. U b'a signaler, n'u y'a signaler, u bɛ n ka page, u b'a a menacer. N b'a dɔn aw bɛ k'a lamɛn, aw bɛ ka leçon lamɛn, mais il faut aw bɛ leçon, aw bɛ cœur dɔrɔn digi. Ne b'o dɔrɔn de ɲini aw fɛ. A y'a faamu, c'est très très important, l'analyse que je vais vous donner, pour que a ka dɔn ka fɔ ko nin dabɔra de ka Gaza ka jamana minɛ a la par de force. Au bout de 2 mois, kalo 2 kɔnɔ, kalo 2, c'est à dire explosif bombe hakɛ min jiginna Gaza kɔnɔ kalo 2 kɔnɔ, c'est de 12 000 tonnes de bombes. 12 000 tonnes de bombes, i ye faamu, tonne 12,000, o de bilala, i ye faamu, ka jigin Gaza kɔnɔna la au bout de 2 mois, kalo 2 kɔnɔna la. N'i nan'o ta k'o lajɛ, i bɛ taga fo Hiroshima. Hiroshima guerre, bombe hakɛ min jiginna Hiroshima, c'est entre 13 000 tonnes de bombes et de 15 000 tonnes de bombes. Est ce que aw tulo bɛ na? Donc n'i nana lajɛ, dégâts min bɛ ka kɛ Gaza, hali o dégâts a ma kɛ Hiroshima n'i y'a jateminɛ. Parce que quand tu regardes le time frame, n'i ye time frame lajɛ, tiɲɛni min bɛ ka kɛ Gaza ni heure in na, o ka bon, o ka jugu ka tɛmɛ Américains taara tiɲɛni min kɛ Hiroshima. Donc ça vous montre la capacité de cette guerre. Nin guerre in bɛna tɛmɛ ka se nin bɛɛ ma. O yɔrɔ la sisan, i bɛna ye k'a fɔ Poutine y'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko ale bɛ ka guerre préparer entre OTAN. Bon, nin yɔrɔ in na, i b'a dɔn k'a fɔ ko Poutine bɛ guerre kɛ OTAN fɛ, c'est une obligation. Parce que a y'a mɛn k'a fɔ Amérique ko l'Amérique n'est pas, ko Iran n'est pas seul. I mean, ko Israël n'est pas seul. Israël est avec des États-Unis. Donc, et ils ont dit que Iran, c'est leurs ennemis. Ils sont en train de faire la guerre avec l'Iran. Donc, de ce fait, l'Iran est partenaire avec qui militairement? Donc, l'Iran est partenaire avec la Russie. Donc, de ce fait, dès que l'Amérique va attaquer l'Iran, l'Amérique va attaquer la Russie et la Russie va attaquer. Et dès que l'Amérique va attaquer l'Iran, la Chine va attaquer les États-Unis. Parce qu'eux aussi, ils ont des alliés, c'est des alliés militaires. Donc, Amérique bɔra ka guerre de déclarer su na. O de la, diɲɛ saba bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko guerre entre Poutine et les États-Unis, ko c'est inévitable. I ye faamuya, bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko Amérique ni Poutine bɛ kɛlɛ kɛ, ko c'est inévitable. Donc nin bisu in na de, ne dara guerre in na, la guerre entre les États-Unis et la Russie, ce que je veux dire, la guerre entre OTAN et la Russie, elle est inévitable, sauf si nin guerre in bɛ dabila, sauf si kɛlɛ bɛ kɛ OTAN ani Russie la cɛ et la Chine. Ani kɛlɛ in bɛ kɛ pendant quelques jours ou quelques heures, ça va se passer. Parce que bisu in na, Amérique ministre bɔra ka kuma min fɔ, ni ne ma mɔgɔ min datugulan tu i kɔnɔ, foyi t'i datugulan tu i kɔnɔ. Bon, ni nana lajɛ fɛnɛ, tiɲɛni sugu min bɛ ka kɛ Gaza, c'est à dire a bɛ hadamaden hakilima, a b'i kunkolo, a b'a wuli quoi. Quand tu regardes la photo, la photo parle de tout. I ye faamuya? Regarde ce qui s'est passé à Gaza. An ɲɛ b'a la, before and after. Yanni guerre ka daminɛ, aw ɲɛ b'o de la. An bɛ kuma la heure min na, aw ɲɛ b'o de la. O guerre in dun, ala ma daminɛ fɔlɔ, parce que Amérique bɔra ka t'o message de ci diɲɛ bɛɛ ɲɛna, ka yira bɛɛ la k'a fɔ ko nin guerre in, ko ni mɔgɔw bolo k'a daminɛ la, ala ma daminɛ, parce que u ye jugu naani, u y'o fara kɛlɛ kan. Nin yɔrɔ in na, silamɛw minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ, les Arabes musulmans sont fâchés contre les États-Unis et contre l'UN. Muslim nation angry with the US for this UN move. Donc, masa min Ala ye, tous les musulmans du monde arabe sont fâchés contre les États-Unis et United Nations. Donc, ni bala lamɛnbagaw, ni diɲɛ breaking news ba de ye, an bɛ kuma la heure min na, fo surukati tɛ ka ta ka da aw ma. Bon, le débat devient un peu plus difficile. Mun de la? Parce que masa min Ala ye, a bɛ k'i kɔnɔ ko bon, ko quelle est l'alternative? Ni Joe Biden tɛ fanga la, ni jɔn de nana fanga la, nin bɛ se ka nɔgɔya? A bɛ k'i kɔnɔ ko mɔgɔ min nalen fanga la, n'o ye Donald Trump ye, ni Donald Trump nana fanga la ka nin guerre to senna, a tɔ bɛ juguya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. Ni Donald Trump nana fanga la ka nin guerre in to senna, ça va aggraver plus que ce qu'on voit. Mun de la? Parce que Amérique, c'est à dire Donald Trump kɛlɛ ko fa de b'ale la, et puis Israël ka d'ale nin de ye. Donc ala ka to Joe Biden bolo, o ka nin guerre in kɛ, o ka nɔgɔn ka tɛmɛ Donald Trump ka na fanga la. Ni Donald Trump nana fanga la, a bɛ nin guerre, a bɛ kangari kelen pe de da Gaza ye. Ni Gaza ma sɔn o ma dɔrɔn, ni Ala na kira cɛ, a bɛ guerre mondiale wuli diɲɛ kɔnɔ. Donc a dun yiralen bɛ k'a fɔ ko Donald Trump de bɛ sɔn ka gagner républicains cɛ la, parce que bi an ye poll lajɛ, poll y'a yira n na k'a fɔ ko Donald Trump kɛlen bɛ ka républicain bɛɛ dan jusqu'à 51%. Ouais, 51%, c'est-à-dire triple, 4, 4 digits, a bɛ républicain bɛɛ ɲɛ. Et Ron DeSantis de Florida, o ye 19% ye, et Nikki Haley, o ye 16% ye, et Vicky Ramsey, o ye 5% ye. Chris Christie, o ye 4% ye. Donald Trump est de 51%. Donc o b'a yira k'a fɔ obligatoirement Donald Trump, ale ni Joe Biden de bɛna taga tête en tête la, komi san 4 tɛmɛnen mun kɛra. Donc i b'a yira k'a fɔ ni Trump dun nana fanga la, ale ni Netanyahu, u bɛ tan cogo la, fa kelen ba kelenw de don. O la, guerre in tɔ bɛ taga cogo la, mɔgɔw yɛrɛ ma sigi ni mun ye. À l'heure des infos pertinents, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Mais ne bana lamɛnbagaw, ni ne kɛra bi, ala ma mɛn, il y a quelques minutes de cela, ni ne diɲɛ breaking news ye, a k'a ta k'a faro. L'Amérique vient de déclarer la guerre entre Iran, Hezbollah, Gaza et Hamas. Ils n'ont même pas caché devant Dieu et le monde sur scène internationale. L'Amérique a été très claire. L'Amérique a été très claire. Israël n'est pas seul. Israël est avec les États-Unis. À l'heure des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Donc, an b'o la min na, masa min Ala ye, Poutine fɛnɛ kumana. A yiralen bɛ k'a fɔ, d'après toutes les analyses du monde, ils ont dit que many leaders in the Western world believe that Vladimir Putin could very well attack a NATO country. The risk is considered very real if Russia defeat Ukraine in the ongoing war. A yiralen bɛ k'a fɔ ko diɲɛ kolonbaga bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko Putin ko a bɛna l'OTAN attaquer, diyagoya de don, ko parce que a bɛ ka Ukraine gagner ka se niveau min ma, c'est-à-dire OTAN tɛna se k'i sigi k'i makun nin cogo la. Donc de ce fait, ils seront obligés k'u da don guerre in na. N'u y'u da don guerre in na, ko Putin bɛ k'o guerre préparer, an bɛ kuma la heure min na. If Putin take Ukraine, he won't stop there, say US President Joe Biden earlier in December, predicting a scenario where America troops fight against the Russia military. A y'i kanto, Joe Biden y'i kanto ko Putin bɛ ka gagner cogo min na, ko ni nin tora nin cogo la, komi wari tɛ ka di, ko ni nin tora nin cogo la, ko vraiment ko l'Amérique sera obligée de se battre contre et la Russie, parce que ko la Russie, Russie tɛna dan Ukraine dɔrɔn ma, u bɛna taa dugu wɛrɛw yese k'olu fana minɛ. Donc n'o dun kɛra, l'Amérique sera obligée de s'involver. NATO Secretary General Jens Stoltenberg has also warned of the exact same thing most recently at the end of the last week. Semaine passée bantɔ la, et Jens, n'o ye NATO secrétaire ye, ale fana ye nin kuma kelen fɔ ko vraiment ko la Russie et NATO ne vont pas s'échapper. Ils seront obligés de faire la guerre d'une manière à l'autre. Donc, if Putin win in the Ukraine, there is a real risk that his aggression won't stop there, Stoltenberg said at a press conference. Stoltenberg y'i kanto ko ni Putin gagne la guerre la Ukraine, et regarde, c'est farfelu. Putin a déjà gagné la guerre à Ukraine. Donc, o b'a yira la k'a fɔ ko vraiment ko nin guerre in nin daminɛla ala nin ma daminɛ fɔlɔ. Les risques the risk is a very impleading development in a tangible. This does not feel reassuring, say source last week. Ko vraiment ko nin ko c'est très très urgent ce qui se passe. An b'o la heure min na fɛnɛ, Zelensky of Ukraine, Volodymyr Zelensky will hold a major press conference on Tuesday 19 2023. Donc ko sini, ni Ala sɔnna ma, Zelensky bɛna conférence ba kɛ Ukraine jamana kɔnɔna la ka yira bɛɛ la k'a fɔ mun bɛ yen. An t'a dɔn a bɛna mun fɔ, mais a yiralen bɛ k'a fɔ ko Zelensky ka bureau kɔnɔ, ko micro sɔrɔla yen, micro min kun dogolen don ka Zelensky kumakan bɛɛ ta. Voilà, mais a bɛna conférence ba kɛ sini, an t'a dɔn a bɛn'i da don mun na. This time and venue of the event are not announced, but journalists will be informed about them in a letter confirming their accreditation. This media will be able to get one correspondent, one cameraman, and one photograph accredited to Zelensky press conference by 1600 on Monday. Donc, a yiralen bɛ k'a fɔ ko mɔgɔ bɛrɛ tɛ kɛ conférence kɛyɔrɔ in na, mɔgɔ damadɔ de b'a don parce que a ka sécurité kama. Mais conférence ba de bɛna kɛ ni Ala sɔnna ma demain, inshallah, par Zelensky. Donc ni mun bɔra la, sur carte bɛ bɔ k'o fɔ aw ye, inshallah. An ka bɔ yen, an ka don Amérique tuguni. The White House reiterated it call for US Congress to hurry with the approval of additional funding for Ukraine on Monday 18 December, warning that the current fund will be enough for only one package of a military assistance before the end of the year. Donc Amérique y'i kanto a ka congrès ma k'u bɛ ko ko la, k'u k'u jija u ka wari di, ko parce que ko wari min b'olu bolo nin heure in na, o wari bɛ se ka dépense fitinin kelen pe de kɛ yanni san ka ban Ukraine ye, ko vraiment ko ni congrès ma wari bila, ka a bɛ kɛ tiɲɛni ye. Ni bala lamɛnbagaw, Américains ye nin de fɔ sɔgɔmada in na Maison Blanche kɔnɔ. John Kirby, n'o ye White House kumakan da ye, ale de bɔra ka nin fɔ. House National Security Council coordinator, fɛn fɛn Amérique sécurité tagabolo kuma da ye, ale de b'i da don o la. Ale tɔgɔ ko John Kirby. John Kirby kanto ko wari tɛ Amérique bolo tuguni ka Zelensky dɛmɛ, ko ni congrès ma wari di, ko vraiment k'a bɛ kɛ baara ye, ko wari tɔni fitinin minnu b'olu bolo, k'u bɛ se ka Zelensky dɛmɛ n'o ye dɔrɔn yanni sanni ka ban. Donc nin ye koba de ye. N bɛna n da don wariko in na. A ka dɔn ka fɔ Américains bɛ ka wari min di Ukraine ma, u tɛ ka wari di Ukraine ma. Américains bɛ ka Faransi de kɛ. Faransi bɛ mun ɲɔgɔnna kɛ anw na Afrique, Américains bɛ k'o de kɛ Zelensky la. U b'a bɔ u droite la ka bila u gauche la. Tout l'argent que l'Amérique est en train de donner à Ukraine reste aux États-Unis. 70% de cet argent reste aux États-Unis. Gary Mauri. Astafurlah, astafurlah, astafurlah. K'i yɛrɛ ye, k'i yɛrɛ ye, k'i yɛrɛ ye, mɔgɔ fɛn sɔrɔ man di. K'i yɛrɛ ye, mɔgɔ fɛn sɔrɔ man di. K'i yɛrɛ ye, mɔgɔ fɛn sɔrɔ man di. Ne bala lamɛnbagaw, masa min ye Ala ye, Américains ni ta ye wari in ye. Américains bɛ kulukuluba min na, a ye wari di, an bɛ Ukraine dɛmɛ, a ye wari bila ka na, an bɛ Ukraine dɛmɛ. A wari 70%, a bɛɛ bɛ don Américains de poche kɔnɔ. U b'a bɔ o droite la ka bila o gauche la. En un mot, l'Amérique est en train de s'enrichir au dos de Ukraine. U bɛ ka mun de kɛ? Amérique bɛ ka wari min bɛ di, congrès bɛ wari min di, Amérique b'a ka machine kɔrɔw, a ka kɛlɛkɛ machine kɔrɔ minnu bɛ yen n'u kan ka lafili ni mɔgɔ si tɛ se k'a ta, u b'o de ta, u b'a u bɛ machine san u yɛrɛ bolo ka wari bila u yɛrɛ ka compte la. Joe Biden ma deli ka bandiya kɛ diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ nin kan. O de la an kan k'an yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye, avec tout le respect, an k'an ka jamana jɔ. Nin bɛɛ bɛ ka k'an sigilen ɲɛna. Tu n'es pas être un enfant de Sorbonne, tu n'es pas être un, c'est-à-dire i mago tɛ nin si la diɲɛ kɔnɔ. An ka dɔn mun bɛ nin heure in na. On doit être souverain. La définition de souveraineté est très simple: être souverain, c'est d'être capable d'être indépendant. C'est tout. Souveraineté kɔrɔ bɛ filɛ: être souverain, c'est d'être capable d'être indépendant. Est-ce que e pɛrɛnna k'i ka yɛrɛma hɔrɔnya ta i yɛrɛ ye? Est-ce que i pɛrɛnnen don ka sɔgɔ sɛgɛn sugu bɛɛ kun walasa ka kɛ k'i yɛrɛ ye? Parce que o dɔrɔn de souveraineté kɔrɔ ye. An kana ko caya. Donc mɔgɔ tɛna anw dɛmɛ. Anw bolo ko wari bɛ mɔgɔ minnu bolo, bandiw de don. Ni Amérique président ka vagabond de ye bɛɛ sigilen ɲɛna. Je mets quiconque au défi. Alhamdulillah. Et je vais vous donner les statistiques. Hein. A b'a dɔn sur carte tɛ mɔgɔ tɛ donner ka nin basa bɔrɔ ye. N bɛ tila ka statistique di aw ma. Mais an bɛ taga dɔɔni dɔɔni. N'an bɛ taga, an bɛ se. N bɛ tila ka statistique di aw ma. Très concret, très pertinent quand ça vient de ça. Donc ne bala lamɛnbagaw, mun de kɛra? Et John Kirby, n'o ale ye Amérique kɛlɛkɛlaw ka kumada ye Maison Blanche kɔnɔ, qu'est-ce qu'il a dit? Il dit que, il a été très clair. Il dit tout simplement que Kirby say the U.S. plan to announce another military aid package to Ukraine by the end of the December. Ko yani décembre ka ban, ko a bɛ Amérique kɔnɔ, a ka di Amérique ye ka dɛmɛ wɛrɛ lase Ukraine ma financièrement, ko donc ko congrès ka o wari labila. When that one is done, we will have no more replenishment authority available to us. He added, referring to the fact that this package of a military assistance were allocated from American warehouse and the funds were directed by replenish them. The White House official once again urged Congress to approve U.S. Joe Biden request without delay. Amérique Joe Biden i kanto ko congrès ka nin wari in di Ala kama, ko u kana sumaya don nin na. N'a fɔra i ma anglais la ko do it without no delay, il faut faire ça sans retardation, with the additional funding for the national security need, including assistance of Ukraine. Ko nin wari in, k'olu mago b'a la ko walasa ka se ka jamana sécurité, ka tila ka Ukraine fana dɛmɛ. He reiterated that the majority of the funding continue to be invested in American defense company. Donc nin yɔrɔ in de la, Joe Biden yɛrɛ fontora a y'i kanto Américains ma k'u ka wari in di Ala na kira kama, ko a b'u kɔnɔ ko wari in bɛ ka taga yɔrɔ min na, ko wari in tɛ ka taga yen, ko wari in yɛrɛ tilancɛ bɛɛ, ko ni Joe Biden kumakan nin dɛ, parce que a ye wari deli, ka wari deli, ka wari deli, u tɛ ka wari d'a ma. Donc pour que a ka se ka wari sɔrɔ Américains bolo, Joe Biden y'i kanto ko Américains bɛna wari min di, ko wari in bɛɛ lajɛlen tilancɛ k'a bɛ taga bɛn Américains yɛrɛ de ka défense nationale. Voilà ce qu'il a dit. The White House official once again urged Congress approve US President Joe Biden request without delay. Ko k'u b'a ɲini Maison Blanche, ko k'u b'a ɲini Congrès k'u ka kɛ Ala kama, u k'u teliya, u ka Joe Biden ka laɲini, u k'a la sabati, n'o ye wari in ye, ko parce que ko nin wari in tilancɛ, ko a tilancɛ bɛɛ lajɛlen k'a bɛ taga bɛn Américains yɛrɛ de ka kɛlɛkɛminɛnw ma, a tɛ taga Ukraine. He reiterated that the majority of the funding continue to be invested in American defense company that manufacturing the weapon required by Ukraine army. Anglais ka di sa. Ko nin wari in tila bɛɛ lajɛlen bɛ taga di Américains yɛrɛ ka usines de ma, usine minnu bɛ marifa dilan. O marifa minnu bɛ dilan, o bɛ ta sisan. Ko o bila ka taga Ukraine kɔnɔna la. En un mot, et Joe Biden bɛ k'i kanto k'ale bɛ ka wari min ɲini, ko c'est pour les hommes d'affaires des États-Unis. En vrai dire, l'argent ne va pas en Ukraine. C'est ce qu'il a dit en anglais simple. Eh, Fatou Dougouré, Fatou Dougouré, Fatou Dougouré, quand est-ce que le noir va s'aimer et essayer de prendre notre propre souveraineté? Qu'est-ce qu'il va falloir? C'est-à-dire, quelles sont les informations nécessaires pour que nous, les futurs leaders de l'Afrique, les grands leaders de l'Afrique, qu'est-ce qu'il va falloir pour que nous, on puisse semer et de prendre notre avenir et notre souveraineté avec toute sincérité, sans ambiguïté, sachant que nul ne va rester dans ce monde? Qu'est-ce qui va nous motiver? Qu'est-ce qui va nous inspirer de fesser notre destin avec tout ce qu'il va falloir? Qu'est-ce que, c'est-à-dire, fɛn kelen jumɛn de bɛ yen n'an bɛ se k'a dɔn de ko n'an ma wuli ka ko k'an yɛrɛ ye k'an tɛ se ka kɛ foyi ye diɲɛ? Voilà les farfelues qui sont en train de diriger le monde. Voilà des bandits en cravate devant Dieu et le monde. C'est ce qu'il a dit avec sa bouche. Après que Congrès kɛlen ko k'a tɛ wari d'a ma, Amérique président ko k'ale ye zon de ye. Ko wari min bɛ ale bɛ ka wari min deli ko américain ka k'u ba kosɔn k'a di ko parce que wari in tɛ taga Ukraine, ko wari in bɛ to Amérique de. C'est ce qu'il a dit. A y'i kanto tuguni, early Pentagon control Michael McCaul alert the head of the pertinent U.S. Congress committee that the agency only has a fund to continue supplying military aid to Ukraine into the 30 December. Ko wari t'u bolo, ko wari min b'u bolo, ko ça ne peut que les garantir jusqu'au 30 décembre. Donc en un mot, wari min bɛ ka di, dɔrɔmɛ kelen a tilancɛ si tɛ taga Ukraine. In October, the White House requests that the U.S. Congress authorize more funding, including over 60 billion for Ukraine. Donc Amérique ko 60 milliards de dollars olu mago b'o de la k'o ta k'o di Zelensky ma. A tɛ taa Zelensky bara. L'argent va rester aux États-Unis, ni ne va chez Zelensky. Tout cet argent vont dans les compagnies des États-Unis. Ça, c'est pour enrichir les investisseurs, les businessmen américains. Bon, a y'a ye, o de la ne bɛ to k'a fɔ aw ɲɛna n ko an k'an ka wari bɔ. Asimi ka ne ni ɲɔgɔnnaw wele, minnu bɛ jamana fɛ, minnu bɛ sa jamana nɔfɛ, a ka malien denmisɛnnin minnu bɛ fɛ ka jamana jɔ, an ka kɛ milliardaires ye. Vous voyez comment l'Amérique rend ses businessmen milliardaires? A y'a ye comment américains b'u ka baarakɛlaw kɛ milliardaires ye. O de la n'aw ye a kana k'u kɔnɔ, n'o ne bɛ to ka kuma dɔ fɔ a ɲɛna n ko jɔn bɛ tɔgɔma a ɲɛkili kan, n'a y'a fɔ ne ɲɛna, ne bɛ kuma dabɔ. Ni mɔgɔ min bɛ tɔgɔma a tulo kan, a b'o yira ne la, ne bɛ n dabɔ kuma la. C'est à dire quoi? On vit dans un monde qui n'est pas juste. On vit dans un monde dont les gens qui ont la compétence sont mis à côté et les hommes incompétents, on les met sur les scènes basées sur des politiques. Mais c'est des choses qui ne lassent pas. E k'a lajɛ ban, donc ni Amérique compagnie baw ye, a bɛ k'e kɔnɔ k'u bɛ se ka baara kɛ ka tɛmɛ anw kan. Non, n ko yan, anw minnu ye farafinw ni compagnie bɔ anw bolo, n ko jagoya de don, u bɛ business da anw ma. U t'a da anw ma yɛrɛ, n'a danna tubabu ma, anw tɛ business sɔrɔ yɛrɛ. Tubabu bɛ jagoya de pour que business 30% bɛ di farafin ma. A bɛ f'o ma ko les compagnies de minorité des États-Unis. Wari min bɛ da anw ma, business fitinin de bɛ d'anw ma, a bɛ f'o ma ko set aside, business min bɛ bila kɛrɛfɛ pour que dɔɔni ka da anw ma. Vous voyez, tubabu bɛ nin kɛ ka taga ɲɛ. Donc ne bɛ ka nin de fɔ farafinw ɲɛna. I b'a dɔn, nin bɛ me permettre aw jɔ, laisse-moi, je vais vous donner un peu d'analyse, si vous me permettez. A b'a dɔn Air Afrique, mais vous connaissez l'histoire de Air Afrique. Tu sais que l'Air Afrique était là. L'Air Afrique était l'un des meilleurs investissements que les Africains ont fait quand ça vient de l'investissement aéroportuaire. C'est-à-dire, ni Air Afrique histoire là, business tun tɛ diɲɛ kɔnɔ quand ça vient de model, la mannequin de business. Africains de la ka mun kɛ 20e siècle kɔnɔ ka tɛmɛ Air Afrique invention kan. Qu'est-ce qui s'est passé avec l'Air Afrique? Africains de farala ɲɔgɔn kan. U bɛɛ lajɛlen bɛɛ ye wari dɔ bɔ ka Air Afrique compagnie ka a sigi ɲɔgɔn kan. A sigilen ɲɔgɔn kan, Afrique kelen mun ye Air Afrique bɔ ka fara ɲɔgɔn kan. Vous savez ce qui s'est passé? Ces mêmes Africains voulaient leur propre compagnie. A bɛɛ ni Ala na kɛra. C'est à dire, Afrique bɛɛ de wari bɔ quoi. U bɛɛ de wari bɔ ka Air Afrique sigi ɲɔgɔn kan. Air Afrique tun bɛna tubabu bɛɛ bɔ jeu la parce que c'était génial. C'est-à-dire, c'était miraculé. L'idée était intouchable. Maa si tun tɛ se k'i kulonkɛ idée in na. Mais tellement que a bɛ hakɛ to quoi, ni donna mɔgɔ min gasi la, a bɛ hakɛ to quoi, Ala na kira kama quoi. C'est-à-dire, tellement que anw bannen don anw yɛrɛ la, tellement que fagonw kelen bɛ ka se anw ma. Afrique bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ka Air Afrique dayɛlɛ. O Africain kelenw, u bɛɛ jamana kelen kelen bɛɛ tun bɛ Afrique yɛrɛ. C'est-à-dire, tout le monde voulait compagnie qu'ils ont été ensemble de créer. Les créateurs de l'organisation même voulaient l'organisation. Est-ce que vous comprenez? Bon, regarde, qu'est-ce que les États-Unis font? L'Amérique est en train de prendre l'argent au nom de Ukraine, mais au retour, et ils investissent aux États-Unis. Ka taga deli kɛ k'u bɛ hinɛ diɲɛ fantanw na, ka taga kɛlɛ wuli. K'u bɛ taa hinɛ diɲɛ fantanw na, k'u bɛ taa hinɛ diɲɛ musikinaw la, ka kɛlɛ kɛ, k'u bɛ nana fantan, k'u bɛ taa jamana dɔ dɛmɛ, ko jamana min bɛ ka sa. Au retour, u tɛ k'o kɛ dɛ, u bɛ ka diɲɛ ka wari minɛ ka u yɛrɛ de kɛ fɛn ye. Mais Afrique, anw bɛ diɲɛ ka wari minɛ ka tila k'an yɛrɛ suɲɛ n'a ye. Vous voyez comment c'est grave? Donc, en un mot, nous, on manque de la souveraineté. O de la, n'an tora ka souveraineté kuma fɔ, mɔgɔ dɔw b'a essayer k'a kuma janya, k'a kuma mélanger. Être souverain, c'est très simple. C'est d'être capable d'être indépendant. C'est tout. C'est d'être capable. Le mot souveraineté, ça vient de l'art de la capacité. Capacité, ça vient de l'art de capacité. C'est d'être un homme de confiance. Un homme de confidence. Est-ce que i dalen don i yɛrɛ? Bon, n'i y'a jateminɛ, anw bɛ nin erreur in de. Bon, bɛɛ bɛ ka nin kɛ k'u ka jamana jɔ. La France, c'est comme ça la France construit son pays. Quand je vous parlais de l'histoire de CFA, c'est ce que je vous disais. Qu'est-ce qui se passe avec le CFA? Qu'est-ce qui se passe? Voilà ce qui se passe. France bɛ mun de kɛ? La France nous donne des papiers. Papiers. France bɛ papier de di anw ma. Papier. Au retour, le papier que la France nous donne, soi-disant le CFA, o bɛ mun de sɔrɔ? C'est-à-dire, o bɛ valeur sɔrɔ. Papier bɛ yɛlɛma ka kɛ fɛn valeur ma ye. Donc, ni France ye juru don anw na, wari tɛ France yɛrɛ bolo, France bɛ papier de ta ka di anw ma. Au retour, o papier bɛ kɛ fɛn barikalen ye, plus de 15% de valeur. O 15%, an tɛ se k'a sara, parce que u tɛ wari d'an ma an mago bɛ mun na, wa wari yɛrɛ tɛ à la première place. Donc, au retour, an mago bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la, an mago bɛ ka goudron da, an mago bɛ ka usine jɔ, an mago bɛ ka machine san, an mago bɛ ka nin bɛɛ san. Donc, an bɛ taa san jɔn bolo? An bɛ tila k'a san olu de bolo. Jɔn de bɛna taga a fara ɲɔgɔn kan? Olu de bɛna a fara ɲɔgɔn kan, u ka ingénieur. Jɔn de bɛna a baaraw lawuli an ye? Olu de bɛna a baaraw lawuli an ye. Donc, u ye wari min juru don an na, qui est de l'intérêt, o bɛna, an bɛ tila k'o ta k'o d'u ma. Au retour, sisan juru wɛrɛ bɛ kɛ don an na tuguni. Donc, qu'est-ce qui se passe? On restera endetté fo ka taa an sa. Pourquoi? Parce que nous ne sommes pas capables d'être indépendants. An ma se ka da an yɛrɛ la, ka tawa an tawakalitu kɛ Ala ye, walasa an bɛ se ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta. Donc, c'est ce qui se passe. Donc, n'i y'a lajɛ, tubabula bɛɛ bɛ jɔ hadamadenw de kan en mentant. On connaît le jeu. Pourquoi nous sommes dedans? An bɛ jeu in dɔn ka ban. Donc, ne bɛ yɛrɛ ɲininka, quels sont les conseils que moi je peux donner avec le peu d'expérience, le 22 ans, 30 ans d'expérience que j'ai vécu et dans le monde corporate, dans le monde des entrepreneurs, et qu'est-ce que je peux donner comme conseil pour que on bɛ se k'an ka confiance ta ka an ka jamana jɔ an yɛrɛ? Donc, l'Amérique, voilà comment l'Amérique s'enrichit au dos du mensonge et au dos des gens. Voilà comment les tout le monde ou bɛɛ bɛ tan. Ils sont pas des super humains, ils sont pas intelligents que nous. An de b'u ka compagnie diriger yan, ils sont pas plus intelligents que nous. U tɛ baara kɛ ka tɛmɛ an kan, u hakili man di n'an ye, fanga t'u la n'an ye, u man kegun n'an ye, u man teli n'an ye. Ils sont ni plus ni moins. Mais quel est leur avantage? C'est des hommes qui croient à soi, u dalen d'u yɛrɛ la. Donc, de ce fait, l'Amérique dit que, however, the US Senate and the Congress in general are unlikely to pass a new border security structure by the end of the year, which are crucial for the allocation of a billion of a dollar in aid of the Ukraine. Donc, a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko malgré que les congrès sont en train de jouer les durs, mais au bɛɛ la, k'u bɛ sɔn ka wari in ta ka di, u bɛ sɔn ka wari in passer, ce qui est plus de 110 milliards de dollars, u b'a passer parce que wari in bɛ tila ka di Amérique yɛrɛ de ma. Donc, ka bɔ dɔ bolo ka don dɔ bolo. Donc, maintenant, je vais vous donner un peu de numéro pour que a ka dɔn k'a fɔ n bɛ ka mun ɲɛfɔ ɲɛna. Quand tu regardes l'argent que l'Amérique a qui a financé, Amérique ye wari min don guerre in na, n'i y'a ta k'a lajɛ, 60%, 70% of the money provided to Ukraine have stayed in America. Donc, wari in 70%, a bɛɛ tora Amérique, a ma taga Ukraine. Donc, quand tu regardes l'Amérique pour le moment, l'Amérique a dépensé 110 milliards de dollars. Donc, au 110 milliards, à 70% bɛɛ tora Joe Biden yɛrɛ bolo. Donc, Joe Biden, c'est un gars qui sait vraiment comment voler l'argent. 70 millions de défense. Donc, n'i nana lajɛ, 70 milliards de défense, o wari in na, 110 milliards, Amérique ko k'a bɛ Ukraine dɛmɛ ni o mun ye, 70 milliards, o de donna Amérique défense la. Donc, voilà des réalités. O de la, an b'an jija k'an an ka diɲɛlatigɛ ko bɛ bɛn an yɛrɛ ka jamana jɔli ma. Quand tu regardes o Amérique ka niveau ye, mais quand tu regardes les Européens, donc l'Amérique a pris aussi les Européens en otage, parce que Européens fana bɛ wari fɛn fɛn bɔ, o fana bɛɛ bɛ don Amérique, soi-disant que Américains de bɛna machine ɲɛnamaw di, olu bɛna kɛlɛkɛ machine ɲɛnamaw di. Donc, l'Amérique aussi a déstabilisé les Européens au nom de la guerre de l'Ukraine. Quand tu regardes, l'Europe a dépensé 90 millions, 80 millions une fois. Une fois, ils ont dépensé 70 millions. Et quand tu regardes, au bout de 7 ans, d'ici 2027, les Européens vont dépenser plus de 150 milliards de dollars dans la guerre de l'Ukraine. C'est-à-dire, n'a un projecteur là, ka taga bila sisan na fo 2027, tubabu, Europe, u bɛna wari min don guerre in na, A bɛ bɛn 158 milliards de dollars. O 158 milliards, a bɛɛ bɛ laban Amérique ka caisse kɔnɔna la. Tout ça va retourner aux États-Unis. Donc voilà ce qui, voilà des résultats. Il y a des recherches aussi qui disent que quand on va plus profond, ça va aller dans les jusqu'à dans les sommes de 190 milliards dans 7 ans, sans compter l'argent de construction. Eh non, mais toi, yɛrɛ fɛ sa, an bɛ jugu an yɛrɛ ma, an bɛ ɲɔgɔn seminɛ la, alors que anw bɛ se ka nin ɲɔgɔnna kɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ. On peut faire la même chose chez nous pour s'enrichir. An k'an ka wari créer, an ka wari créer, an ka compagnie baw dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔ, an ka jamana jɔ, an ka bɔ nin na. Ce n'est pas de diabolique, ce n'est pas scientifique. An ka bɔ nin na, il faut qu'on prenne soin de nous. I y'a faamuya? Minnu bɛ sa, olu bɛ sa, balobagaw bɛ balo, mais an denw tɛ kɛ faden sago ye. An t'an si kɛ histoire raconter la. On ne va pas passer toute notre vie en racontant de l'histoire. On connaît déjà comment le monde fonctionne. Mais on doit croire à soi. Voilà ce qui se passe. Donc c'est l'Amérique qui est en train de mettre l'Europe en dos. L'Amérique, l'Europe est en train de financer et enrichir les États-Unis. À l'heure des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Donc, Amboula Ermina, Defense Intelligence of the Minister of Defense of Ukraine call the discovery of a bugging device in the office of a commander in chief Vladimir Zelensky in Arizona event. A yɛrɛ bɛ k'a fɔ fɛnɛ ko dɔw kelen bɛ secret service y'a yɛrɛ k'a fɔ ko appareil dɔw kun dogolen don Zelensky ka bureau kɔnɔ, a ka bureau min bɛ yɔrɔ min tɔgɔ ko Arizona. Donc o fɛnɛ ye koba de ye tuguni, o révélation ba de ye diɲɛ kɔnɔ. Donc on verra ce qui va se passer sur ça. Donc on 17 December, Ukraine Pravda source report that a bugging device has been found in the office of Volodymyr Zelensky, some of his staff. The room were supposed to be the new office of a commander-in-chief. Donc yɔrɔ nin kun ka ka bureau kura ye, u taara sɔrɔ appareil de surveillance bɛ yen minnu b'a to ka fɔ a bɛ kuma fɛn fɛn fɔ, bɛɛ bɔ a bɛɛ kalama. Donc vraiment nin fɛnɛ diɲɛ nouvelle ba dɔw ye k'olu ta k'o di aw ma, ka analyse ta ka di aw ma source garantie la. À l'heure des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Donc ne bala lamɛnbagaw, an bɛ bɔ yen yanni n ka n da don diɲɛ kibaruya wɛrɛw la. An balimakɛ dɔ tun bɛ an ka plateau kan bi, a tun bɛ k'i da don farafin fura la, ce que je trouve très très important. O n y'o de fɔ aw ɲɛna, n ko c'est-à-dire la souveraineté n'est que d'être capable, et d'être capable ne veut que dire que être self-dépendant. C'est la capacité et la capacité de croire à soi. An balimakɛ tun bɛ k'i da don farafin fura la, ko tubabuw bɛ fura fɛn dilan k'an bɛ se k'a bɛɛ dilan, ko mɛ mun de la jamana tɛ ka farafin fura supporter walasa ka se ka moderniser, an ka kɛ furakisɛw ye, an ka kɛ sɔrɔmuw ye, an ka régulation k'a la. On peut faire, on a les capacités, mais mun a tɛ kɛ? N balimakɛ, n bɛna a kun f'i ɲɛna. A tɛ kɛ parce que yuruguyurugu de don. Ça se fait pas parce que c'est basé sur du vol. Pour que i ka dɔn ka fɔ wari min bɛ pharmacie ko la, mon frère, wari min bɛ pharmacie ko la, hali o tɛ guerre la. L'argent qui est dans le monde des pharmacies, qui est des hommes corrompus de l'Afrique, ne veut pas que an ka farafin furaw ka don ba la, parce que c'est des hommes soumis, c'est des hommes incapables, et puis c'est basé sur l'argent. Je vais vous donner un peu de statistiques seulement. Quand ça vient de prescription de drogue dans les pharmacies, aux États-Unis seulement, Amérique dɔrɔn, pour k'i ka dɔn ka fɔ k'i bɛ kɛlɛ min na, kɛlɛ ɲuman de don. Ni anw dɔw ye jamana mara sɔrɔ don min na, anw bɛ fusiri nin bɛɛ la, parce que ne y'o de fɔ, ne tɛ n ka jamana ta ka di tubabu ma fo ka taa diɲɛ. Wa mɔgɔ mɔgɔ b'i jɔ ne ɲɛ tuma min na, ne bɛ fɔ n ko n bɛ n ka jamanadenw ka hɛrɛ kɛ, n ka cɛ, n ka cɛ, ne t'i datugulan ci kɔnɔ dɛ, ne b'i fiyɛ de. A bɛɛ n'Ala na kira, ne b'i fiyɛ. Ne ka jugu ni Staline ye, a bɛɛ ni ka diɲɛlatigɛ, parce que ne tɛ se k'a faamuya ka tubabu bɛ se ka farafin mara cogo min na. C'est moi Dante, je ne peux pas ancrer dans ma tête comment le blanc a pu, c'est-à-dire et continue à marginaliser les noirs, parce que ne ma tubabu kɛ fosi ye bo kɔ, a bɛɛ ni ka diɲɛlatigɛ. Ne ma tubabu kɛ fosi ye bo kɔ, hali bo ka fisa ni tubabu ye, a bɛɛ ni ka diɲɛlatigɛ. Donc an ka farafin furaw tɛ don ba la parce que c'est du vol, c'est basé sur l'argent. Amérique dɔrɔn, en 2022, fura minnu dɔrɔn ordera mail fɛ, k'i sigilen to so ka fura order, k'i sigilen to so ka fura commander pharmacie la aux États-Unis salon dɔrɔn, 2022 ka bila 2023 la, ça c'était l'équivalent de 187 milliards de dollars. Et a bɛ k'e kɔnɔ ko Mali la ko n ka cɛ non, kuma ma ɲi, n tɛ fɛ kuma ka n dun quoi, mais a bɛ ɲɛnabɔ n'an bɛ taga, an bɛ se fura fɛn fɛn bɛ dilan tubabuw bara, a bɛɛ su bɛ bɔ an ka jamana de. U bɛ taga yiri ninnu tigɛ ka bɔ Mali de la, u bɛ taa yiri ninnu tigɛ ka bɔ Laginɛ, u bɛ taa yiri ninnu tigɛ ka bɔ farafin yiritu, pour que a ka dɔn ko tubabula bɛ cogo min na. Foro b'anw bolo Amérique yan, yan dugu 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 si ka hali bagan dɔw bɛ dugu dɔw la, u tɛ se ka balo dugu. O problème t'anw ka jamana. Ala y'an ka jamana barika de. I bɛ bɔ Texas, bagan min, misi, i bɛ se ka misi min bila i ka foro la Texas, i bɛ se k'o misi bila i ka foro la Charlotte, North Carolina. I bɛ se ka misi min bila i ka foro la, misi sugu min bila i ka foro la Charlotte, i bɛ se k'o bila i ka foro la Cincinnati. I se k'o saga sugu bila yen. Dugu bɛɛ n'a saga, dugu bɛɛ n'a sɛ, dugu bɛɛ n'a a, c'est à dire tellement que u ka climat, c'est trop sophistiqué. O bɛ cogo min na, hali yiriden bɛ ten cogo la. Yiriden dɔw bɛ yen, U se ka falen dugu dɔw la, yiriden dɔw bɛ yen, u bɛ falen dugu dɔw la, fleur bɛ o cogo la. Donc an ka jamana n'u ka jamana kɛcogo tɛ kelen. Donc c'est fait que yiri min b'anw bara, o t'u bara. Donc tubabuw bɛ fura fɛn fɛn dilan, qui font des billions dedans par an, a bɛ bɔ an ka jamana de kɔnɔna la. Donc au lieu que an ka jamana ɲɛmɔgɔw, o n'an ka jamana régulateurs, o n'an ka jamana scientifiques, u ka fara ɲɔgɔn kan, an yɛrɛ k'an ka fura don ba la, an ka moderniser, u t'o kɛ dɛ. U b'anw minɛ k'an datugulan cu an kɔnɔ ka farafin fura kɛ fɛn kolon ye, alors que farafin fura in, tubabuw bɛ n'o de ta ka drogue ko la ka taa an faga an ka jamana kɔnɔ. Mais au retour, l'argent de loup, wari bɛ bɔ dugukolo dugumala minnu fɛ, on rend des gens milliardaires avec ce tas. C'est pour cela on veut jamais, u tɛ fɛ ka farafin fura layɛlɛn sanfɛ. C'est pour vraiment aider mon frère. Salon, Amérique, mɔgɔ minnu b'u to so kɔnɔ ka fura commander dɔrɔn Amérique, ne ka tɛ diɲɛ bɛɛ ma dɛ, je parle seulement des États-Unis, c'était de équivalent de 187 milliards de dollars. Donc o y'o ye. Mɔgɔ minnu bɛ taga fura san butigi kɔnɔ, ka don butigi kɔnɔ ka taa fura san, wari min donn'o la Amérique salon, ça c'était de l'équivalent de 163 milliards de dollars. Ka fura bɔ dugu dɔ la ka taa dugu dɔ la, wari min donn'o la salon Amérique, c'était de 60 milliards de dollars. Donc ne bɛ yɛrɛ ɲininka, o e b'a kɔnɔ ko ninnu bɛ saya préféré yan'u ka farafin fura don ba la. Voilà pourquoi farafin fura se ka don ba la fo ni hadamaden minnu nana don min na ka n'u sigi jama ɲɛmɔgɔya la. Les gens qui croient que, c'est-à-dire, la souveraineté, c'est d'être indépendant et d'être capable avec soi-même. C'est-à-dire, c'est tout ce qui est la souveraineté. Souveraineté kɔrɔ tɛ k'i ka bon, i ka jan. Souveraineté tɔɔrɔ k'i ka surun. Donc an bɛ Ala deli, Ala ka an mɛnkolo di an ka jama ɲɛmɔgɔw ma, Ala ka siya si jan d'u ma, Ala ka Jibirila ye kabankun bir'u kan, an ka don souveraineté kɛlɛ kɔnɔna la. Souveraineté kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye, mɔgɔ i ka da i yɛrɛ la, fɛn b'i bolo, i ko don ba la. C'est tout, c'est tout. Hadamaden minnu b'i bolo, olu valeureux, minnu t'i bolo, olu bila kɛrɛfɛ. Baara minnu b'i bolo, olu valeureux, baara min t'i bolo, o bila kɛrɛfɛ. Fura min b'i bolo, o don ba la. I ka na ni régulation ye, a ka sira kumaw sigi, sira ɲumanw sigi a kan, an ka recherche baw ka kan, an ka labo ɲɛnamaw dilan la, an k'an yɛrɛ ka furaw don ba la. An ka tubabu, n'an ye tubabu ka fura yɛrɛ to yen, tubabula bɛ ci. N'an bɛ fɛ ka tubabu yɛrɛ bugɔ a poche la, si on veut frapper les blancs à leur poche, an ka fura sanni dabila dɔrɔn u fɛ, a bɛ na ye mun au bout de 24 heures. Donc voilà des statistiques. Je crois que j'ai répondu votre question, parce que i tun bɛ surukati kan, i tun bɛ ka kuma minnu fɔ, c'était vraiment émouvant. O de la, surukati denmisɛnninw filɛ nin ye, moi je les apprécie. Surukati mɔgɔw bɛ ka baara min kɛ Mali kɔnɔ, c'est à dire, Ala de b'a dɔn a bɛ ka baara min kɛ. Les jeunes là, vous êtes des vrais patriotes maliens. Je vais être très clair. A kana mɔgɔw ka, a kana mɔgɔw ye kulokulu la yan dɛ. Aw bɛ ka baara min kɛ, malien bɛɛ ɲɛ b'a la diaspora la. Vous êtes en train de taper au cœur de la grandeur de notre nation. Aw bɛ kuma silamɛya kan, aw bɛ kuma culture valeur kan, aw bɛ kuma sport kan, aw bɛ kuma k'an ka jamana défend, k'an ka sɔrɔdasiw défend. Aw tɛ manamanakan foyi la aw ka so kan, bɛɛ ɲɛ b'aw la. Tout le monde est en train de vous observer. Donc il faut continuer à être sur ce chemin droit. C'est je suis très fier de vous. À l'ère des infos pertinents, moi Dante, je ne fais que mon analyse. An bɛ b'o la, an b'an da don an fa jamana dumanba in na. Masa min Ala ye, an ka gouvernement ye koba kɛ. An ka gouvernement tagara Kita, u tagara usine dayɛlɛn Kita, u taara usine min biriki da Kita. Ça, c'est quelque chose à saluer. Vraiment, je suis très fier de notre gouvernement. Usine de grainage, n'o ye coton dilan usine ye, masa min Ala ye, u taara Kita ka to o biriki da, a bɛna baaraba de créer Kita. Vraiment, ça c'est quelque chose qu'on doit vraiment saluer et célébrer dans notre pays. Gouvernement y'o mun kɛ nin ye, o ɲɛna bi, o ɲɛna sini, parce que Kitakaw mago b'o la. Vraiment, Abdoulaye Maïga, je répète pour la troisième fois, a tun bɛ kɛnɛ kan. Vraiment, a kɛra wasa ye, o kɛra wasako dan ye. A ka di n ye k'o k'a la. A k'a lajɛ, an ka gouvernement ye baaraba min kɛ nin yɔrɔ in na, a ka di an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. La première pierre de l'usine d'égrenage dans la région de Kita. L'infrastructure va coûter plus de 22 milliards de francs CFA avec un délai d'exécution de 18 mois. Et c'est le Premier ministre d'État, ministre de l'Administration territoriale et de la décentralisation, porte-parole du gouvernement, qui a présidé aujourd'hui la cérémonie au nom du président de la transition. Le reportage de nos envoyés spéciaux, Dougoufana Traoré et Adama Kamara, incessamment. Un vrai ouf de soulagement donc pour les acteurs de la filière coton et les populations de la région de Kita. Cette usine va créer plus de 250 emplois permanents et plus de 1000 emplois saisonniers. Mahamadi wow. Aliou Bari. La cérémonie de pose de la première pierre de l'usine d'égrenage de coton de la CMDT dans le village de Kokofata est perçue par les producteurs agricoles comme une bouffée d'oxygène. Nous n'avons pas bénéficié d'une usine d'égrenage parce que nous sommes plus soyeux que les autres. Les plus hautes autorités nous ont fait cet honneur pour nous dire de redoubler d'efforts, d'abnégation dans le travail. Car depuis bientôt 10 ans, le secteur CMDT de Kokofata est premier national. Vous allez dire même africain. Car à chaque fois que le Mali est premier producteur africain, la filiale ouest est premier national. Et le secteur CMDT de Kokofata est premier dans cette filiale. Donc vraiment, nin ye koba de ye, on doit être très fier de ça. Nin ye koba de ye vraiment. An bɛ président fo a ka baara la, an b'a fo a ka jama ɲɛmɔgɔya la. Président filɛ ka nin mun kɛ nin ye tan, nin bɛna 250 emplois direct, nin bɛna baara di hadamaden kɛmɛ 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 250. A bɛ tila ka baara di mɔgɔninfin 1000 ma indirectement. Nin baara yɔrɔ in, Mali ye 25 milliards de CFA o de donna a la. A 25 milliards de CFA, baara in bɛ ban kalo 18, inshallah, i faamu. Donc nin ye koba de ye. Nin bɛna baara di mɔgɔninfin 250 Kita kɔnɔna la, i faamu. 250 emplois direct, ça c'est quelque chose à saluer, et 1000 emplois indirects. L'investissement de plus de 25 milliards de CFA. C'est-à-dire, Maliens, pour que k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye koba ye. Ni 25 milliards bɛna baara joli créer sisan Kita yanni usine yɛrɛ ka ban? Maçon joli bɛna baara daminɛ? I ye faamu? Mɔgɔ jeune joli bɛna baara daminɛ? Muso joli bɛna baara daminɛ yanni usine ka ban kalo 18 kɔnɔ? O wari bɛɛ bɛ don Kita de fana kɔnɔna la, j'espère. Donc o bɛ Kita économie, a b'a booster ka yɛlɛn sanfɛ. Donc o ye fɔlɔ ye. Deuxième volet, c'est quoi? Usine bannen tuguni, jeunes minnu bɛ yen ni baara t'u bolo, musokɔrɔba minnu bɛ yen ni baara t'u bolo, olu bɛna baara sɔrɔ fo mɔgɔninfin 250, carrière garantie au filière de coton. Donc en même temps, mɔgɔ minnu bɛna baara kɛ ka balo nin ko in na a kɛrɛfɛ indirectement, o ye mɔgɔninfin 1000 ye. Donc vraiment, on dit félicitations au gouvernement malien. Nin ye koba de ye. An bolo ɛri min na, Choguel Kokalla Maïga, son excellence, a y'i da don et crise énergétique du Mali, a ye ko kan ni président kumana. Donc maliyɛnw, i b'a dɔn ko tiɲɛ fɔ ka di quoi. A b'a dɔn ne kɛlen ka énergie kɛlɛ in daminɛ, ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko l'énergie, c'est sécurité du Mali. Mɔgɔ caman tun bɛ k'an sɔsɔ a la, mais ka Choguel ye k'a fɔ bi quoi, vraiment ça fait réjouir le cœur quoi. I b'a dɔn quoi, c'est à dire i ka jama ɲɛmɔgɔ ye, a bɛ k'i ka tiɲɛ lasegin i ma quoi. A bɛ hadamaden hakili ma, a b'i la, a b'i mafa, parce que ne bɛ kɛlɛ caman kɛ, ne bɛ k'a daminɛ, i y'a faamu, mɔgɔ caman t'a faamuya, alors que aw kan k'a faamuya, parce que a b'a dɔn k'a fɔ je n'ai pas d'intérêt ka bɔ yan, n bɛ ka fanga min supporter, n b'a fɔ n b'a fɔ n ko n bɛ kɛlɛ kɛ ko dɔw la komi n b'a dɔn k'a man ɲi. J'ai pas d'intérêt. Mɔgɔ bɛ se ka fɛn supporter cogo jumɛn ka tila k'a fɔ k'i b'o yira n'i bolo, i bolo, i bolo, i bolo kɔ ye? Ne se k'o kɛ, je suis pas un bête, mais n tɛ se ka ɲɛ tugun tiɲɛ kan, tiɲɛ b'a to an bɛ fili, n tɛ se k'o kɛ o. Au contraire, ça c'est d'être ennemi pour votre transition. Je ne peux pas faire ça. C'est moi qui ai le ne de transition. Donc ne se k'o kɛ. Donc o de la, c'est très très important qu'on soit véridique, même si sa mère, hali n'a sɔrɔ a ka jugu, hali n'a sɔrɔ a man di tulo la, on doit être véridique et on doit être consistant avec nos vérités. Donc nin yɔrɔ in na, ne y'a fɔ aw bɛɛ ɲɛna Mali kɔnɔ, n ko président kan ka nin kuranko in, a k'a di Choguel ma, a b'a dilan. N y'a fɔ, n tɛ segin a fɔli la. J'ai dit à tout le monde, n ko président ka kɛ Ala na kira kama, Rasulu kanu kama, sallallahu alaihi wasallam, a ka kuranko in, a k'i nin bɔ a la, a k'i focus ko wɛrɛ kan, a ka Mali kuranko to Choguel Kokalla Maïga bolo. A ka kɛ Ala na kira kama, Jibirilayi kanu kama. Bon, n t'a dɔn mun na a tɛ k'a kɛ, mais a bɛ Choguel kumakan na mɛn, a ko ka nin président kumana, k'u kumana kuranko kan. N b'a kala aw k'a la mɛn. Vraiment, ça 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 vous ça, c'est motivant, c'est motivant. Mais moi je crois que le président de la République, il doit donner cette affaire à Choguel Kokalla Maïga. Je crois qu'a bɛna lafiya, a k'i concentrer ko wɛrɛw kan quoi. Voilà, k'i concentrer qu'il a le développement. Je crois que le courant, pas plus tard qu'avant-hier, moi j'en parlais avec le président. Je crois sincèrement, je crois à ces phrases. Nous allons chercher à résoudre ce problème. Vous savez, beaucoup négligent souvent l'histoire. Vous savez, quand les Soviétiques ont pris le pouvoir dans ce qui est appelé après l'Union soviétique, il y avait une grande phrase célèbre de Lénine. Il dit que le pouvoir soviétique, le pouvoir du peuple, disons, c'est le pouvoir des soviets et l'électrification de toute la Russie. L'électricité, c'est une découverte fondamentale de l'humanité. Ok, aw jɔ n k'o fɔ ye fɔlɔ, parce que n bɛ to k'a fɔ mɔgɔ minnu ma ko sagamɔnɛw, nin ye sagamɔnɛw fanda de ye quoi. Voilà, yɔrɔ Lénine ko ka d'aw bɛɛ ye, Poutine t'aw bɛɛ ka exemplaire ye. Ok, le fondateur de la Russie, Lénine, a kɛlen ka fanga sɔrɔ Russie la, Choguel bɛ k'o de fɔ ko parce que ko y a beaucoup qui ignorent l'histoire. Eh cɛ, اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا ومتقبلا، الحمد لله رب العالمين، يا تقبل منا. Choguel ko ko hadamadenw b'u yɛrɛ laɲina mun kɛra kunun ka, alors que mun kɛra kunun ka tɛmɛ, o de ye hadamaden karamɔgɔ ye. Ko Russie kelen k'a yɛrɛ sɔrɔ don min na k'a ka jamana, courant tun tɛ Russie la. Les Russes étaient dans le dark, en anglais ils étaient dans le noir, en français, en anglais dark. Lénine ye mun fɔ a ka jamanadenw ye? A y'i kanto ko Russie ka yɛrɛma hɔrɔnya première partie bɛna kɛ mun fɔlɔ ye? Ko ye ka courant don Russie la bɛɛ la, Russie ka bɔ ko parce que ko jamana min bɛ dibi la, o se ka jamana, o jamana se ka, jamana min bɛ dibi la, yɛrɛma hɔrɔnya to o jamana. Aya. Vous voyez comment le cas est grave. Bon, mɔgɔ minnu bɛ ne suit, ne ye fɛn saba de kɛ kɛlɛ ye Mali kɔnɔ. Ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ ne suit, ne bɛ ne lamɛn ka ɲɛ sɛbɛ la, ne ye sécurité, j'ai toujours relié sécurité à trois choses. Nka donc n y'a fɔ ɲɛna, il y a bientôt 3 ans de cela, n ko manque de courant, manque de l'électricité, c'est l'équivalent de Kidal. N y'a fɔ aw bɛɛ ɲɛna. Mɔgɔw ko non, Dante, ko kelen tɛ fɔlɔ. Président de bɛ k'a fɔ ɲɛna sisan qu'on doit solver ce problème. N tila ka n ka to aw ma, n ko manque, n ko ka bin yuruguyurugu, n ko yuruguyurugu ka ɲɔgɔn ka nafolo suɲɛ, ka ɲɔgɔn ka nafolo suɲɛ, ka jamana ka dɔ ta minɛ dɔ la, n ko c'est l'équivalent de la guerre de Kidal, n ko ou bien même plus pire. N y'o fɛnɛ fɔ il y a bientôt 3 ans de cela. Mɔgɔw ko ko n ka taga dɔɔni dɔɔni. Troisième élément, n y'a fɔ aw ɲɛna, n ko nul contrôle le temps. N ko le monde, nul n'a le monopole du temps. N ko le monde n'appartient pas aux procrastinateurs, parce que diɲɛ don o don, lajarabi wɛrɛ de bɛ se hadamaden ma. Dugu jɛ ko tan, lajarabi wɛrɛ bɛ se hadamaden ma. Donc de ce fait, quand on a des idées, quand on a les opportunités, il faut les fesser. Parce qu'il n'y aura pas un moment bien proteint pour vraiment les fesser. Parce que d'après les Anglais, life goes on, la vie continue. Donc voilà ce que Choguel vient de dire. Comme Mali courant a ɲɛnabɔli, ko on doit le solver. Quand le président kumana kura sini, k'u yɛrɛ ko ko vraiment ko nin ko in kan ka dilan. Ko parce que jamana se ka jɔ n'a. Vous voyez, o de la, on doit prendre ces choses très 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 sérieux. Parce que a b'a dɔn, jama ɲɛmɔgɔ ye fɛn dɔ de quoi. Il faut qu'on donne des challenges à nos leaders. Donc tuma caman n'a bɛ ne bolo yen ka kumaw fɔ, moi je fais exprès, je les donne des challenges. N'i y'a lakɔlɔsi, ni président ye koba dɔ kɛ sisan, ne bɛ bɔ ka koba wɛrɛ poser a kɔrɔ. N'a ye koba dɔ kɛ, n bɛ bɔ ka koba wɛrɛ poser a kɔrɔ. Je fais intentionnellement parce qu'on a besoin de tous ces actes. Mais i b'a ye, tuma bɛɛ, moi j'ai d'autres challenges. Dɔw yɛrɛ ko ne ma ko e Dante, ko cɛ, k'a bɛ komi tuma o tuma i bɛ na, i bɛ bɔ ni baara wɛrɛ ye. J'ai fait ça intentionnellement parce que je sais qu'ils ont la capacité. Je crois à ces gens, je crois à nos leaders, parce que u nana jamana tiɲɛni sɔrɔ ka se niveau ma, Ala de b'a dɔn. I ye faamu, vision min b'u la, vision ba de b'u la. Bon, vision ba min b'u la, vision ninnu ka ca. Donc o de la, on doit bouger vite. Donc ni ko dɔ kɛra, an bɛ bɔ ni ko wɛrɛ ye tuguni, o ka se ka challenger. Ni ko dɔ kɛra, an bɛ bɔ ni ko wɛrɛ tuguni, o ka se ka challenger, parce que on n'a pas le temps et on a beaucoup de choses à faire. Donc yɔrɔ in na, je félicite monsieur le président parce que il a vraiment, il nous a écouté. A ye surukasi lamɛn. N'i y'a lajɛ, surukasi de ko ko ka nin ko in sara Choguel Kokalla Maïga la. Et le président de la République, il a échangé avec Choguel Kokalla Maïga. Ce qui fait de vraiment plaisir. O bɛ diya ne Dante ye kosɛbɛ parce que ne y'a fɔ président ɲɛna, n ko nin ko in solution a ka di riche-ocrate ma. Choguel, c'est un riche-ocrate. N'i ye EDM di Choguel ma sisan, i ye faamuya, ne ma fɔ n k'a bɛ ban suko ni dusujɛ cɛ dɛ, mais manamana ko caman b'a kɔnɔ, a bɛ ban wallahi. Et puis ça va être très bien pour notre président. Ça va l'aider, notre président, de se concentrer sur d'autres choses qui sont plus même larges que l'EDM. Parce que EDM ye wari min ye, wari zonyaba de b'a kɔnɔna la. Président se k'a fɔ k'a bɛ jamana sécurité sabati, ka jamana vision stratégie sabati, ka jamana vision de long terme sabati, ka tila k'a fɔ k'a bɛ i da don so fɛn na, EDM na, ce n'est pas quantifiable, c'est-à-dire ce n'est pas mesurable, ce n'est pas mesurable. On ne peut pas être le chef de guerre, le chef de suprême, le chef de l'armée, le chef de l'énergie, le chef de l'État, c'est-à-dire le chef de Koulouba. C'est-à-dire c'est trop, c'est trop. Vraiment, il faut que Choguel soit le chef de l'énergie. Président ka nin di Choguel ma, je crois que ça va nous faire sourire. Bon, a ye Choguel ka, a y'a ka analyse capacité yɛrɛ. A ye énergie ko ta k'a ni Russie de comparer ɲɔgɔn na. Malien ka dɔn k'a fɔ ko l'affaire de l'EDM n'est pas quelque chose. On écoute Choguel, le docteur. L'avancée de l'humanité a beaucoup dépendu de ça. Tout pays qui n'est pas électrifié ne peut pas se développer. Là, Aussi longtemps qu'il n'y a pas d'électricité, aucun discours ne développera le pays. Donc, notre stratégie, et le président est conscient de ça, et je sais ce qu'il est en train de travailler là-dessus, c'est de faire en sorte qu'il y ait l'électricité partout au Mali, partout, par tous les moyens. En ce moment, on peut parler de développement. Vraiment, ça va droit au cœur. Président bɛ ne lamɛn, alhamdulilayi, Ala kana an tigɛ ɲɔgɔn na. Vraiment, Ala kana an tigɛ ɲɔgɔn na. Vraiment, ça, ni, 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 ni vidéo ye ne fa bi quoi. Ni vidéo ye ne Dante ma fa. Comment je disais ici, ni affaire in ka di Choguel ma, n ye kɛlɛ k'a la yan, n ko ka nin affaire di Choguel ma. N ko n'a dira ma, a b'a ɲɛnabɔ. J'ai dit ça devant Dieu et le monde. C'est Choguel qui est la solution de l'énergie du Mali. C'est pas Assimi Goïta. Assimi Goïta, il doit présider les grandes visions du pays. Assimi ne doit pas être le manager d'un département. Le président est plus grand que d'être manager d'un département. Hali ne tɛ président, ne tɛ n ka département si manager. Moi, j'ai des managers qui managent. Je les donne des délégations. Je délègue. Moi, je délègue. Je les donne des délégations. Je les supervise. Et quand il y a l'erreur, mais c'est une fréquent, je ramène dans le bureau. On parle. Si je dois aller leur montrer, je vais leur montrer. Farou pousser, ka fura b'u la, ka nɔgɔ b'u la, ka tila k'u bila ka taa. C'est comme ça on doit présider. Il doit donner le, a ka volant di Choguel ma, a ka nin yɔrɔ in, a ka mobili boli, a ka taga n'a ye. O de kanto ko Mali kɔnɔ, ko n'a bɛ mɔgɔ min kɔnɔ ko Mali bɛ se ka développer ka sɔrɔ courant tɛ Mali kɔnɔ, k'i ye nkalontigɛla de ye. Ko diɲɛ kɔnɔ, diɲɛ dugu tɛ yen, o dugu ma na, o dugu ma wolo, o dugu tɛna wolo, dugu min delila ka développer ni courant tɛ yen. A ye n faamu. Donc Le courant, c'est la guerre. Le courant, c'est la souveraineté. Le courant, c'est libération du Mali. Bon, aïe, trois topics que j'ai avancé dans notre pays. Bɛɛ kanto ma kan ka taga nin yɔrɔ in fɛ, an tagar'o fɛ, an tilal'o la, bɛɛ kanto sisan kan ka segin nin yɔrɔ in la. Vous avez vu. Bon, o bɛ cogo min na, corruption bɛ ten cogo di. O bɛ cogo min na, ka mɔgɔ wɛrɛ ta minɛ mɔgɔ la, o b'o cogo di. Voilà les trois volets qu'on doit se concentrer là-dessus. Je crois que Ala ye jama ɲɛmɔgɔ min da an ma, il peut faire le travail, plus que le travail. Mais on doit continuer à lui dire les fondamentaux de notre pays. An ka fara ka bin ɲɔgɔn kan. Mɔgɔ kana mɔgɔ ta minɛ a la. An ka Mali zon bɛɛ minɛ, an k'a bɛɛ faga. An b'o la, n bɛ profiter, n bɛ taga Kita. Kita, mɔgɔ faga min kɛra Kita, an ka ministre, an ka président ye délégation bila ka taga. Voilà, il fallait que n ka bɔ k'o fɔ aw ɲɛna. Le président de la République du Mali a ye délégation bila ka taga Kita, mɔgɔ faga yɔrɔ, mɔgɔ petini min taara mɔgɔw faga. Ouais, président, il aime son pays, a ye délégation bila ka taga petini min ye mɔgɔ faga. Et je répète pour la troisième fois, a tun bɛ kɛnɛ in kan. Voilà, a tun bɛ yen dimanche don, i faamu. A tagara président représenté et Abdoulaye Maïga tun bɛ kɛnɛ kan, son excellence. En même temps, Moussa Alassane Diallo, n'o ye ministre des commerce, a tun bɛ kɛnɛ kan. Monsieur Douda Maïga, le gouverneur de la région de Kita, o tun bɛ kɛnɛ kan. Le directeur régional a tun bɛ kɛnɛ kan. S'est rendu le dimanche 17 décembre 2023 au domicile de Famouri Koulibaly, famille décimée récemment par le tueur Bourlaï Koulibaly. Donc Bourlaï Koulibaly ye mɔgɔ min ka denbaya faga, n'o ye Famouri Koulibaly ye. Donc a tun bɛ, u taara o baara ka taa foli kɛ. Le gouvernement malien était là-bas. L'objectif de ce déplacement du ministre de l'État de présenter au nom du gouvernement les condoléances à la famille de ce destin rare sur la terre de commun des mortels. En appel Bourlaï Koulibaly, dit Karamogo, l'auteur de crimes et crapuleuses portant sur le meurtre de cinq personnes d'une même famille dans la nuit de 6 au 7 décembre derrière, âge de 20 ans. Et puis, mɔgɔ min ye mɔgɔ faga, il n'a que 20 ans, san 20 de don. C'est un jeune de 20 ans, a, et neveu de chef de famille. Wa cɛ cɛ den de don, c'est son fils. A neveu de don, a balimakɛ dɔ den ou a balimamuso dɔ den. Le criminel Boulaye Koulibaly, dit Kara, était juste au jour de son forfait un membre influent de la famille sur qui le chef de famille, un certain Famouri Koulibaly, établi à l'extérieur, comptait cette nuit, là où petit matin, vers 4 heures, et l'assassin décide d'étouffer et d'égorger à la manière d'un film de carnage sans pitié. Cɛnin a y'u faga cogo min na, a y'u kantigɛ de, a y'u kantigɛ. A ye mɔgɔ duuru bɛɛ kantigɛ sans pitié, i n'a fɔ ko film. Un enfant de 20 ans, a ye mɔgɔ duuru bɛɛ kantigɛ i n'a fɔ ko film. Et puis a fa de don han, c'est son père, a balimakɛ, a fa kɔrɔkɛ ou a fa dɔgɔkɛ ou a ba kɔrɔkɛ den de don. C'est son neveu. Les deux épouses de tout enceintes de son oncle Famouri Koulibaly et trois de ses enfants, donc l'extermination totale des membres de la famille. A ye muso fila min faga, a fila bɛɛ kun kɔrɔma. Donc ɲɛngoya ni juguya ni besenkɔniciya, fadenya min bɛ farafinna, parce que ko dɔ bɛ tan togo la, dɔ bɛ tan, an b'a si latunu. Donc ni a nana dabɔ k'u si latunu, a ye muso kɔnɔma fila kɔnɔma falen, a y'a bɛɛ kantigɛ pour vraiment déraciner la famille de son neveu et de son oncle. Donc dès lors, il a pris de poudre et il a pris la poudre d'escampette. Des investigations ont été menées par la police suite à l'ouverture de l'enquête par le procureur de la République près du tribunal de grande instance de Kita. Après quelques heures de course et de cachette, il a été appréhendé et interpellé le 8 décembre derrière par les forces compétentes. L'enquête a suivi son cours le week-end et le suspect a été conduit le lundi 11 décembre devant le procureur de la République près du tribunal de grande instance de Kita. Donc a dogolen, u y'a ɲini, u y'a minɛ, u kelen k'a minɛ, u taara n'a ye tribunal la. Dans son interrogation, il ressort que le suspect principal, Bourlaï Koulibaly, dit Karamoko, a bénéficié d'une aide de certaines personnes. Allahu Akbar. Eh ne balana, ni révélation ni dɛ. Fagali min kɛra Kita, petini min ye fagali kɛ, a kelen tɛ, mɔgɔw de y'a bila ka fagali kɛ, wa dɛmɛ kɛra ye fagali in na. O la ne ko aw ma, n ko jamana in kɔnɔ, mɔgɔ fila bɛ Mali kɔnɔ, mɔgɔ saba bɛ Mali kɔnɔ. Wallahi, n'an m'u fagali daminɛ, an bɛ marifa ta ɲɔgɔn kama jamana kɔnɔ. Tôt ou tard, maa min bɛ mɔgɔw ka dugukolo minɛ u la, ka taa mɔgɔw ka dugukolo, ka taa ka taa ka taga ka taga ka taga kogo jɔ mɔgɔw ka dugukolo kan, i ye faamu? Mɔgɔ mɔgɔ b'a kɛ Mali kɔnɔ, a bɛɛ kan ka faga, a bɛɛ ni ka diɲɛlatigɛ. Mɔgɔ mɔgɔ da bɛ problème de foncier la, faux usage de faux, a bɛɛ kan ka minɛ k'a faga Mali kɔnɔ. O ye fɔlɔ ye. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ mɔgɔninfin faga Mali kɔnɔ, i kan ka minɛ k'i faga de. N'an tilala vendredi seli la, a bɛɛ ni subahana wa taala. Mais n ye nouvelle dumanba dɔ mɛn. Mɔgɔ dɔ bɛ sanfɛla la, o ye n wele bi, a y'i kanto ma ko Dante, ko président tulo b'i kumakan na, ko Mali justice mɔgɔw tulo b'i kumakan na, k'i bɛ ka kɛlɛ min kɛ, ko tiɲɛ de don, ko fagali bɛna don Mali sariya la, fagali bɛna don a la. Voilà, a bɛ yen dɛ, mais k'u bɛna fagali, u bɛna a daminɛ. On n'a pas de choix. A b'aw jija, a ka dugukolo sonyɛlaw fana fara kan. A bɛɛ ni Ala na kira cɛ, olu fana mɔgɔ fagalaw, olu yɛrɛ ka jugu ni mɔgɔ min bɛ taa mɔgɔw kan, parce que n'i ye mɔgɔ ka dugukolo minɛ a la, i y'a buruju de tɔn. Mɔgɔ bɛ baara k'i den min ye, o y'o de ye. Donc a b'aw jija, a bɛ dugukolo yuruguyurugulaw, a b'olu fana fara kan, Ala na kira yɛrɛ kama, olu fana ka faga. Ni mɔgɔ mɔgɔ binna mɔgɔ min ka Mali kɔnɔ k'i ka dugukolo minɛ la, o ka minɛ k'a faga bɛɛ sigilen yan. Il est temps que on devienne des hommes, an ka kɛ an mamakaw ɲɔgɔnna ye sa, Ala na kira yɛrɛ kan. Donc ni petit san 20, a filɛ nin ka taga muso kɔnɔma fila, ka taa cɛ ka denbaya bɛɛ faga. Donc n'i y'a lajɛ, mɔgɔ duuru tɛ, a ye mɔgɔ wolonwula de faga. Il a assassiné sept personnes, parce que muso kɔnɔma fila, n'o y'a sɔrɔ denw ye kelen kelenw ye, o tɛ den fila ye. Den fila mana fara mɔgɔ duuru kan, o ye mɔgɔ wolonwula de ye. San 20, un enfant de 20 ans. Pourquoi a y'a kɛ? Parce que problème t'a la Mali kɔnɔ. Mɔgɔ bɛ taa mɔgɔ ka dugukolo suɲɛ mun de la? Parce que problème foyi tɛ bɔ a la. Mɔgɔ min b'i ka dugukolo suɲɛ Mali kɔnɔ, seul le voleur de terre a kun tɛ ci. Mɔgɔ kelen min kun tɛ ci Mali kɔnɔ n'i ye sonyali kɛ, o ye dugukolo suɲɛla de. Mali kɔnɔ, n'i ye Jakarta suɲɛ, u b'i minɛ carré kɔnɔ ka pétrole bɔ i kan k'i jeni. Mali kɔnɔ, n'i ye kogo ta ka don mɔgɔ ka du kɔnɔ, carré kɔnɔ mɔgɔw b'i minɛ k'i kun ci. Mali kɔnɔ, o zon kelenw bɛ taga ka taga biriki jɔ i ka terrain kan. A bɛ mun de kɛ? A bɛ taa n'a ye tribunal la, foyi tɛ bɔ a la. Cɛ, an ka sabali sa, an ka jamana tɛ faw ni jamana ye sa. Notre pays n'est pas un pays d'incapables. E cɛ, o tɛ ka taa guerre kɛ Israël fɛ sa, o tɛ ka taa guerre kɛ Algérie fɛ sa, o tɛ ka taa guerre kɛ, comment dirais-je, Azawad fɛ sa, o tɛ ka guerre kɛ France fɛ sa. Ninnu y'an ka jamana danbew de, c'est des fondamentales de notre pays. Ça, c'est des fondamentaux. On ne demande rien ici qui n'est que des fondamentales. Sonyali tɛ malien danbe ye, sonyali tɛ malien danbe ye. K'an to Mali la, solomadenya la, malien tun bɛ dege fɛn fɔlɔ min na, k'a kana kɛ diɲɛ kɔnɔ, k'i kana mɔgɔ ta. Sonyali tɛ anw danbe ye. Nin tɛ guerre, nin tɛ, ça ce n'est pas la guerre contre la France, ça ce n'est pas la guerre contre Algérie. Ça, c'est les fondamentales de notre pays, ça, c'est les valeurs de notre existence, ça, ça fait partie de la valeur cohésion de notre pays. Pourquoi ni mɔgɔ ye Jakarta suɲɛ, o kun bɛ ci carré kɔnɔ? Pourquoi ni mɔgɔ donna i ka so kɔnɔ ka taa fɛn suɲɛ, pétrole bɛ bɔ o kan? Pourquoi ni mɔgɔ taara ka taa mɔgɔ ka dugukolo ɲagami ɲagami, o tigi o bɛ taa tribunal la? C'est pour légaliser le vol. O y'o de ye, o o ye ka suɲɛli yamaruya de jamana kɔnɔ. Donc moi, je crois que ni Asimi kɔni n'a bɛ ne lamɛn, Ala na kira kama, ni a tɔgɔ 10 kilos Diop Diaw, si Diop Diaw m'écoute, si Foma m'écoute, il faut ka taga ni nin projet de loi ye et CNT kɔnɔna la. Je vous en prie, il faut amener ça devant CNT. Vraiment, vous êtes des leaders capables. Donc vraiment, il faut mettre fin à ce fléau. Ce fléau vraiment dérange nous les immigrants, ça nous dérange. Il faut denw bɛ t'i ka jamana, i ka dugukolo minɛ i la, i bɛ aventure la, hein. Mais c'est pas sérieux. L'État doit mettre fin à ça. Ça ne peut pas continuer. Ça ne peut pas continuer. N'o de don, ni mɔgɔ mɔgɔ ye fɛn suɲɛ Mali kɔnɔ, fɛn kana k'a si la. Ça, c'est le vol. O ma dugukolo da man gɛlɛn ni Jakarta ye wa. Donc il faut que on revient aux choses sérieuses. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ mɔgɔ ka fɛn suɲɛ Mali kɔnɔ, a tigi kan ka minɛ k'a faga ou bien k'i bolo tigɛ. Makan, n'i minɛla suɲɛli la, i bolo bɛ tigɛ. Silamɛya b'anw ka jamana kɔnɔ ka tɛmɛ Makan kan. Donc il faut que Américain, Américain, n'i minɛla suɲɛli la, non seulement i bɛ taa kaso la, n'i bɔra kaso la, n ka cɛ, hali bo bɔ baara i tɛ se k'a sɔrɔ, ka bo bɔ, bo bɔ yɔrɔ i tɛ se k'a sɔrɔ. I tɛ taa hali bo bɔ la Amérique, bo bɔ ni tɛ fu yɛrɛ i ka record la Amérique, i b'i si kɛ i tɛ baara kɛ f'i ni baara k'i yɛrɛ ye. O n'i ye baara k'i yɛrɛ yɛrɛ, yanni mɔgɔw k'i embaucher, i ka compagnie embaucher, n'u y'i vérifier dɔrɔn, u bɛna ye k'a dɔn k'a fɔ k'i ye zon ye, mɔgɔ si tɛ baara d'i ma. N'i minɛla sonyali la yan dɔrɔn, i bɔra i ba kɔ la ka bin, i ka carrière banna pewu. O de la, an ɲɛ bɛ rappeur caman na tan, zonw de don, drogue feerelaw, o de bɛ kɛ rappeur ye, parce que solution wɛrɛ foyi t'u bolo ni dɔnkilida in. Ala bɛ Akon min ye dɔnkilida la, Akon tun bɛ mobili suɲɛ de kɛ Amérique, c'était un voleur de voiture. O de la a kɛra dɔnkilidala ye. Donc a bɛ ka Akon min ye k'a bɛ ka wari kɛ tan, a bɛ ka nin kɛ tan, c'était un voleur de voiture, a tun tɛ se ka baara sɔrɔ Amérique. Donc o de la il est obligé ka dɔnkili ka kɛ dɔnkilida la. Donc ne b'a dɔn an bɛ se ka nin bɛɛ kɛ, ninnu tɛ ko gɛlɛnw ye. Ça, ce ne sont même pas des challenges. An bɛ loi bɔ dɔrɔn k'a yira bɛɛ la k'a fɔ Mali kɔnɔ, mɔgɔ tɛ mɔgɔ ta ta, i b'a ye bɛɛ b'i tilen, Mali bɛɛ bɛ kɛ baarakɛla ye, i ye faamu. Donc on retourne au crime du petit, parce que n bɛ nin kuma fɔ walasa u k'a faga de. Le petit doit être assassiné. U kan ka nin faga très vite. U kan ka nin faga dans 30 jours. Il doit être assassiné. U ni mɔgɔ mɔgɔ y'a dɛmɛ k'a kɛ, a bɛɛ kan ka faga. Wallahi, Asimi, Asimi kan ka saraka min bɔ diɲɛ kɔnɔ, mɔgɔ mɔgɔ jeli de don. Mɔgɔ jeli min kan ka kɛ saraka ye Mali kɔnɔ, nin de don. I ye faamu. Donc d'abord, Baye Koulibaly était au courant de son crime crapuleux sans informer personne. Donc dɔ bɛ yen, o tɔgɔ ko Baye Koulibaly. Ale tun bɛ nin kalama ko nin fagali in kan ka kɛ, mais a ma fɛn fɔ mɔgɔ si ye. Ce dernier a réussi à échapper pour rejoindre son ami chez qu'il passe et pour aller chez son ami qu'il passe la nuit sans piper mot. Donc a tagara yen, a ma foyi fɔ, a taara i si a terikɛ bara, terikɛ min tun b'a kalama. La deuxième personne se nomme Modibo Traoré. Mɔgɔ filanan min tun b'a la, o fana tɔgɔ ko Modibo Traoré, dit Van, collaborateur du criminel avec qui il récupère du gravier. I ye faamu, il a été la première personne qui a reçu son appel après son crime. Donc Van, o fana tun bɛ fagali kalama. A kɛlen ka mɔgɔ faga, i ye faamu, a ye Van de fɔlɔ wele k'a fɔ Van ɲɛna a ye fagali min kɛ. O fana ma foyi fɔ, sans informer lui aussi personne. Il a continué à lui apporter de la nourriture là où il se cachait. Donc Van tun ye mun de kɛ? Van, ale tun bɛ ka taga dumuni ta ka taa di a ma yɔrɔ min a kun kɛlen bɛ k'i o tɛ mɔgɔ saba ye, donc o tɛ mɔgɔ fila ye, k'o fara mɔgɔ fagala kan. On continue. Pourquoi ces deux personnes se sont allées comporter de la sorte alors que l'on pouvait sauver les victimes suite à leur alerte? Munna u y'o kɛ? U tun bɛ se ka nin mɔgɔ faga in k'a bali, en même temps u tun bɛ se ka fanga dɛmɛ ka nin ko in ka ko teliya. Pourquoi u ye nin kɛ? S'interroge le procureur de la République près du tribunal de grande instance de Kita. Le procureur bɛ k'a yɛrɛ ɲininka nin na. Dans cette affaire, le procureur de la République près du tribunal de grande instance de Kita, le magistrat Boubacar Traoré, vient de placer trois personnes sous mandat de dépôt. Donc o kɛlen sisan, Boubacar Traoré a ye mɔgɔ saba wɛrɛ fɛnɛ k'o minɛ k'o bila mandat de dépôt la. Le ministre d'État Abdoulaye Maïga a, au nom du gouvernement, remis à la famille éplorée la somme de 500 000 francs CFA. Donc nin na, an ka ministre tagara ka taga foli kɛ président tɔgɔ la, o ni jamana gouvernement tɔgɔ la. Vraiment, nin yɔrɔ in na, n bɛ Legoroba fo. Vraiment, je répète pour la troisième fois, ça c'est de la grandeur, ce que vous avez fait. Vraiment, mes respects. Donc o ka Mali gouvernement bɛɛ fo nin na. U tagara yen, mais foli in t'a bannen dɛ. Foli in, ce n'est pas suffisant. Foli in, c'est bon, mais c'est de la politique. On ne veut pas de politique ici quand ça vient de la vie des Maliens. C'est bien, mais ce n'est pas suffisant. Donc, le groupe tagara, a taara 100 000 di jamana tɔgɔ la, ko k'o di mɔgɔ minnu ka denbaya fatura, ko k'u yɛrɛ dɛmɛ n'o ye. Signalons que le chef de cette famille décimée par cet individu sans scrupules, Bourlaï Koulibaly, a regagné Kita où il a tout perdu, femme et enfants. Il a été en Espagne au moment des faits. Et Allah. Il était en Espagne au moment des faits. Paix aux âmes de ces 10. Ne yɛrɛ kun tɛ nin bɛɛ kalama. Waaw. Bon, a y'a ye ne bɛ kɛlɛ min na, i b'a fɔ ko Ala ka ko. Ne bɔra sisan k'an da don dugukolo ko la, n ko mɔgɔw b'u to tunga la ka baara kɛ u ka jamana kɔnɔ, mɔgɔ wɛrɛ bɛ n'u ka fɛn minɛ u la. Ne m'o fɔ aw ye sisan? Vous voyez un autre immigrant qui a décidé de rentrer dans son pays et fonder sa famille. Ɲɛngoya, hasidiya, mɛlɛkɛnin fitinin filɛ nin ka taa muso fila faga, o n'a ka denbaya k'a bɛɛ. Au moment donc a taara Espagne pour que a bɛ se ka ko wɛrɛ kɛ ka segin ka na a ka jamana kɔnɔ, i n'a fɔ ko anw fɛn fɛn bɛ yen tunga la, an bɛɛ bɛ ka mun ɲɔgɔn na kɛ? An b'an to yan, an bɛ dugukolow san, an b'an to yan, an bɛ se ka dugukolo ninnu développer n'an ka wariniw ye, ka essayer k'an ka siniɲɛsigi dilan pour que an kana to tubabu jɔnya la. I b'i to la, mɔgɔ dɔ bɛ t'i sigilen to Mali la ka t'i i ka diɲɛlatigɛ ko bɛɛ. Il y a pas de différence entre ça de ce qui se passe aux immigrants, hein, que cela soit très clair, parce que n'o bɛ to k'o fɔ aw ɲɛna k'a bɛ fɛ, aw bɛ fɛ Ala de ka jigin yan. Moi, je suis un analyseur, car quand moi je regarde les choses, ne bɛ fɛnw ta de en concept. Moi, je mets les choses en concept. Nin yɔrɔ in na, mɔgɔ min tɛ a yɛrɛ kalama, o b'i kanto ko non, non, c'est un immigrant, c'est un immigrant qui voulait rentrer dans son pays et quelqu'un a pris ses biens. A muso n'a denw y'a ka bien de ye o, c'est bien. Mɔgɔ ka famille ta de, hadamaden ka dugukolo, c'était bien, ça fait partie de ta personne. Il y a pas de différence, c'est des crimes. O de la, on doit faire tout pour que ka loi bɔ jamana kɔnɔ mun b'a to Malien bɛ se k'a yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye ka segin an danbe ma. On doit retourner à nos valeurs. Donc ne bɛna mun fɔ gouvernement ɲɛna? Ni mɔgɔ ninnu, u kan ka ninnu faga dans 30 jours. Wallahi billahi lezi, Asimi kumakan na mɛn, Ala na kira kama, a ye kumakan na mɛn. Molobaliya, a bɛ molobaliya dɔrɔn de bange diɲɛ kɔnɔ. Molobaliya bɛ molobaliya dɔrɔn de bange. Et regarde les États-Unis, u y'u si bɛ kɛ mɔgɔ faga la, u tɛ ka continuer k'a kɛ yan. Molobaliya bɛ molobaliya de bange diɲɛ kɔnɔ. Parti que fɛnɛ n ye kuma min mɛn, c'est pas garanti, mais mɔgɔ dɔ ye n wele bi ko petini ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ka mɔgɔ faga, ko parti k'a dilan a dayɛlɛ ka a dayɛlɛ mɔgɔ faga wɛrɛ la Kita mun tɛ, a dayɛlɛ mɔgɔ faga wɛrɛ la Kita mun tɛ. Ça, c'est la même chose comme Mali dugukolo sonyɛlaw Mali kɔnɔ. Mɔgɔ mɔgɔ ka baara ye dugukolo sonyɛ ye, a ka baara de ye dugukolo sonyɛ fan. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ dugukolo sonyɛ Mali kɔnɔ, a bɛɛ ka baara de ye dugukolo sonyɛ Mali kɔnɔ. Je mets quiconque au défi. Pourquoi Mali dugukolo sonyɛlaw tɛ faga? Les gens qui prennent les biens publics des autres, pourquoi on les assassine pas? Ils doivent et tous être assassinés sans délai. A bɛɛ kan ka faga. Donc nin yɔrɔ in kɔni na, ne b'a ɲini gouvernement fɛ, ni petini ninnu ka kɛ exemplaire ye. Ala na kira kama, a y'a partager, a ye nin yɔrɔ tigɛ tigɛ, a k'a bila ka TikTok sanfɛ. Monsieur le président, an b'i deli Ala na kira kama, les immigrants maliens ne désirent pas ça. Mali immigration, denmisɛnnin minnu bɛ immigration Mali, mɔgɔ mɔgɔ minnu bɛ tunga la, on doit protéger leur patrimoine familial. et intérêt investisseur, u ka intérêt minnu ye investissement ye, on doit les protéger. Diɲɛ kɔnɔ, nin tɛ immigrants sara wari ye. Les immigrants ne désirent pas ça. Ne bɛ mun ɲini CNT mɔgɔw fɛ? Mali dugukolo jugurukuru ko, mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔw faga, mɔgɔ min bɛ bin ɲɔgɔn kan, a ye taga. Fɔnba, e yɛrɛ ye kɛlɛkɛlaba de ye. A ye taga a ka loi passer CNT kɔnɔna la, a ka essayer a ka maliden minnu bɛ ka bɔ k'u faniw baw to walasa ka se k'u ka jamana jɔ, ka segin u ka dugu kɔnɔ, il faut les protéger. Moi-même, je savais pas que le monsieur qui a perdu sa famille, c'était un immigrant. Wallahi billahi, n t'a kalama. C'est un immigrant qui a décidé de retourner au Mali qui vient de perdre sa famille. Ɲɛngoya, hasidiya, yeko kɛlɛ. Farafin ni farafin ni kɛlɛ ka di ye, tubabu kɛlɛ dɔrɔn. Kɛlɛ kun bɛ tubabu la, tubabu kɛlɛ. Il faut battre les blancs. Et voilà l'Algérie qui est en train de jouer les impolitesses aux Maliens. Il faut se battre avec l'Algérie. Il faut pas tuer un autre Malien. Car Malien wɛrɛ faga. Hein? Voilà l'Algérie qui est en train de faire tout ça d'impolitesse. Et Van Deventer et le Sud-Africain, l'Algérie est en train de nous emmerder. L'Algérie est à peu près en train de déclarer la guerre avec le Mali. Il faut te battre avec l'Algérie. Parce que lui, un ennemi, pourquoi les Maliens emmerdent les autres Maliens comme ça? Il faut que cela prenne fin. Hein? Pourquoi Malien ka jugu Malien ma, parce que dans l'affaire de l'Algérie, Algérie ka affaire ina, Van Deventer ka ko ina, le Sud-Africain, et, c'est-à-dire qui a été libéré au somme de 7 milliards de CFA, ko Malien dɔw da yɛrɛ b'a la. N y'a mɛn ko karamɔgɔba dɔw da b'a ko la. I faamu? L'Algérie est notre ennemi. Ça vaut le coup de se battre, pas les Maliens innocents qui veulent retourner chez eux. I faamu? Vraiment, an ka jamana in, an bɛ Ala de deli dɔrɔn, an Ala k'an kumakan mɛn ka se yɔrɔ jan, ka barika don an kumakanw na. Sinon, ça c'est très grave, hein? C'est très grave. C'est un immigrant qui vient de perdre sa famille comme qui a décidé de retourner dans son pays comme moi, Dante, qui a fait un petit investissement et fondé sa famille comme moi et vous qui sont aux extérieurs. C'est le prix des immigrants dans notre nin yɔrɔ in na. N bɛ profiter ka Jakite fo. A bɛ ka na mɛ nin ɛri in na. N bɛ Jakite fo, n bɛ Le fo, ka Mali tunkaranke bɛɛ fo. E m'a dɔn tunga tɛ danbe dɔn, mais jamana bɛ nin cogo de la. Vraiment, ne yɛrɛ, vraiment, ne tɛ se ka show kɛ tuguni bi. Vraiment, je n bɛ bi show bila quoi, parce que n bɛna kasi quoi. N bɛ bi show bila, je n'ai plus de show. Moi même, je savais pas que c'était un immigrant, hein. Wallahi, n t'a dɔn ko immigrant don. Non, vraiment, c'est ah, vraiment, an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ baara la, mais an halisa an bɛ Ala deli, kow ka ca. Vraiment, u bɛ k'u seko kɛ. D'après tout ce que j'ai comme information, u bɛ k'u seko yɛrɛ yɛrɛ de kɛ. U bɛ k'u seko kɛ dɛ, u bɛ k'u seko kɛ jamanajɔ la. Hali bi, ni kɔrɔkɛ dɔ kumana Mali kɔnɔ, o ko ko vraiment, ko gouvernement bɛ k'a seko kɛ Mali ko in na quoi, ko mais ko halisa k'an ka continuer k'an ka show kɛ, ko parce que k'an lamɛnnen don. Yɔrɔ na, n bɛ n ba fɛnɛ fo, n bɛ tantie Mama fo. Tantie Mama ka foli bɛ yan, ale bɛ na mɛn kosɛbɛ. N'o ye n ba ye, tantie Madi Fadima Mayiga, Fadima Mayiga, cité Anisien, Anisienne, cité Anisienne. N'o ye n ba ye, tantie Mama, an b'a wele Mama, mais a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ Fadima Mayiga. Tantie Fadima, i ka foli bɛ yan. Ale bɛ baara kɛ cité Aisienne na, k'a bɛ sur carte lamɛn kosɛbɛ. N ba de don, k'a bɛ lamɛn kosɛbɛ, a ka foli bɛ yan. Vraiment, ne bala lamɛnbagaw, c'est comme ça. An bɛ Ala deli halisa, Ala ka an ka jamana ɲɛmɔgɔw, Ala ka u simaya, Ala k'u sankɔrɔ tan. Défi min b'u bolo, a ka gɛlɛn, a ka ca, mais Ala tɛ doni sigi mɔgɔ ko i tɛ se fɛn min kɔrɔ. Vraiment, Ala ka Jibirila ye kamakun biriw kan, Asimi n'a nɔfɛ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen. Vraiment, Ala ka halisa décision gɛlɛnmanw tali, Ala k'a d'u ma. C'est une question de décision, c'est tout, hein. Nin tɛ an dakan tɛ nin ye dɛ, que cela soit très clair. Ça, ce n'est pas notre destin, hein. Voilà, mɔgɔ si kana kɛ komi nin y'an dakan ye. Nin t'an dakan ye dɛ, nin t'an dakan ye. C'est une question de décision. I bɛ décision ta na dɔrɔn, 24 heures, Malien bɛɛ b'i tilen. Ne y'o fɔ aw ɲɛna, n ko ne ye Malien de ye. I ka avion b'i jigin depuis Charles de Gaulle, i bɛ Faransi sariya. I ka avion b'i jigin depuis New York, i bɛ Faransi, i bɛ Amérique sariya. I ka avion b'i jigin don min na Espagne, i bɛ Espagne sariya suit. Le Malien n'a pas de manque de suivre les règles, crois-moi. Je suis un Malien, je suis chez les autres, je suis les règles des États-Unis. Ce n'est pas de manque de suivre les règles. A bo ka fɛngɛ yɔrɔ min na, a bɛ tigɛ yen de. I y'a faamuya? O dɔrɔn de don. O de la, n ko ka mɔgɔ faga don nin ko ninnu na, ne tɛ mɔgɔ fagala ye o, mais mun na ne ko ka mɔgɔ faga don a la? Parce que ni molobaliya n'a ko, ne mamuso, Ala ka hinɛ a la, Maramu Kɔnɛ, maninka de kun don. N bɛ to ka kuma fɔ ye. Ne mamuso ɲɛna mɔ kojugu. A ko ko Lansana ko nege bɔlen tɔgɔ k'i bɔn kɔrɔ. I ye faamuya? Ko nege bɔlen, c'est ni ko kɛra ka kɛ, dan t'a la, a tɛ ka dabila, k'i b'a fɔ o tigi ma k'a bi kɔrɔ. O kɔrɔ de quoi, molobali quoi, molobali, molobali. I bɛ molobali, i b'a yira la de quoi, ko e ta ka jugu n'a ta ye quoi. O de ye molobaliya solution ye. Donc an ka jamana kɔnɔ, an bɛ ka ko fitinin minnu fɔ tan, parce que ko fitininw de don han, ka bin mɔgɔ kan, ka mɔgɔ ka fɛn minɛ a la, k'i ban ka sariya bonya, ka mɔgɔw ka fɛnw yuruku yuruku, dɔ ka taa mɔgɔ faga, c'est des petites affaires, hein. C'est pas des affaires très sérieuses, c'est des petites affaires. Ce n'est qu'une question de décision, c'est tout. Donc molobaliya mana gangréner, il faut dire, il faut, il faut, il faut, il faut faire. An ma énergie du Mali ye. Président yɛrɛ m'a fɔ sisan ko vraiment, ko il est temps que a ka nin ko in minɛ n'a a bolo fila ye. Ne ma, ne bɛ ka nin kɛlɛ, ne bɛ ka président consultation de kɛ ni président ye. Ne a tɛ ka ne sara. Maliyɛnw de bɛ ne sara. I ye faamuya? Il faut qu'on bouge. On doit amener les crimes d'État. Ninnu ye crime d'État ye. Ka mɔgɔ ka dugukolo minɛ a la Mali kɔnɔ, crime d'État de don. Ka mɔgɔninfin faga Mali kɔnɔ, crime d'État de don. I ye faamu? Ka bin mɔgɔ kan Mali kɔnɔ, crime d'état de. Regarde ce jeune là, petit min tun bɛ ka bɔ k'a fɔ ko ale bɛ mɔgɔ kɛ waritigi ye, ko suruku fatiya b'ale bolo. E k'o lajɛ, molobaliya bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ ka se o niveau ma. Suruku fatiya b'e bolo, e fugariden, jamana bɛɛ ye botoli. Suruku fatiya bɛ k'e bolo cogo di? Han, suruku fatiya b'e bolo, n ka cɛ, mɔgɔw tɛ ka se ka dumuni kɛ jamana kɔnɔ. Donc voilà des gens qu'on doit pendre. O fɛnɛ, o petit fɛnɛ ka minɛ k'a faga, k'ale bɛ faga. Mɔgɔ minnu fɛnɛ bɛ taga a kama k'u bɛ taga suruku fatiya ta, k'olu fɛnɛ minɛ k'u faga. Non, i tɛ fagali kɛ san kɔnɔ, i b'a kɛ san, i bɛ san kelen dɔrɔn de k'a la Mali kɔnɔ, bɛɛ b'i tilen. Il faut k'an ka jamana in jɔ, i ye faamu? Ala sɔnna ma, Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Suruku fatiya cɛ in, aw b'ale fɛnɛ faga vendredi don n'an tilala seli la. Voilà, a kana suruku fatiya kana taa mɔgɔ si ye mɔgɔ Mali kɔnɔ. Salamu aleykum warahmatulahi wabarakatu. B'a ko cɛ, ko nin cɛ ne nana dɔrɔn, jamana bɛ jɔ. O dute kana aw minɛ dɛ, a dute kana aw minɛ dɛ, dute foyi kana aw minɛ o kuma la. Mais an bɛ Ala deli halisa, Ala ka jamana ta fanga di an ka président ma, Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. Nin yɔrɔ in na tuguni, n b'an ka sponsor barikama ba, n b'an ka sponsor barikama ba in, i ye faamu, n'o ye an ka miniji ye, miniji min n'a nana, n ka cɛ, miniji tɔw y'u datugulan cunu kɔnɔ, mashallah. Ka tila ka Surikati baarakɛlaw fo, u bɛ baara min na su ni tile, Ala de b'a dɔn. Les jeunes de Surikar, c'est l'un des meilleurs dans le monde de communication partout. Vraiment, ka aw bɛɛ lajɛlen ka waleɲuman dɔn. Ka tila ka an ka sponsor barikalimanba in fo, ni o ye an ka boisson Sultan ye, boisson Sultan min i tɛ fili, boisson Sultan min nana ka boisson tɔw datugulan cu kɔnɔ. Sultan nana, boisson tɔw bɛɛ y'i jɔ kɛrɛfɛ. Ni ne tun bɛ bolo ka d'aw ma bi Surikati kɔnɔna la. Into next time, ciao, k'an bɛn, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ɲɛnamaya damu dɔ ye minfɛn duman sɔrɔli ye. Minfɛn duman, a fɔ boisson Solta. Solta ye minfɛn ye, minfɛn min ni a nana ba Maliba kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen lafiya. Solta cola, Solta orange, Solta énergie ani Solta power, ninnu bɛɛ lajɛlen ye minfɛn ye, minfɛn min ni a bɔra ka bɔ habatu sawuda la ani huluba, ka fara kirikuma kan, jɛnsɛn, ɲamaku, fo ka taa se kola ma. I n'a fɔ aw yɛrɛ b'olu dɔn cogoya min na, bɛɛ lajɛlen ye yiri gɛrɛgɛrɛw ye, naturɛliw don. Solta ka bitu ye min ye, fɔcogo wɛrɛ la n'an b'a fɔ slogan, o de ye i ka fɛn min, fɛn min n'i b'a sugu dɔn. Nin bɛɛ lajɛlen ye Tata distribution ka produit dagabanaw ye. Aw kana sigi fiyewu, a wuli joona, o tɛ yɔrɔ filima la, Torokɔrɔbugu, boulangerie Tata kɛrɛfɛ ten cɔyi. O ka nɛgɛjuru sira 67 48 48 48 walima 65 16 00 00. Foroko kelen, nisɔndiya, farifoni ani galabo kɛnɛya, a fɔ boisson Sulta. Boisson Sultan nana ka boisson tɔw datugulan cu a kɔnɔ. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala k'an kanda.